Sherifula filɛbagaw an bɛ aw fo ka walima dɔn an y'o de fɔ kari o kari surafanato mana dun an bɛ fasodenw la nin kɛrɛnbɛn min kan taa ka segin tɛ kuma min na nin waati na ni ye karamɔgɔ Usman Sherif Madani Ayidara ka moto lajɛ waati mun dira ma o sitɔ don bi maaba naani de b'an bolo donc an balaka kelen ko bamanan bɛ kuma la fɔ ko ni su bɛ ja k'a bɛ dɔn fitiri fɛ bi maa fɔlɔ o jɔ ye o tɛ maa dogolen ye an mako mana jɔ la waati o waati vraiment a bɛ na o jɔ ye o ye Basungalo Konate, vice-président CDM. Monsieur Konate, vraiment merci beaucoup. Ani wule inana folka jumala bulu kanyesi Sherifula filɛbagaw ma. Bokele bi yɛrɛ fo ka yani n ka don kuma kɔnɔ ka filɛbaga jɛkulu ni a lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan. Ka Sherifula ɲɛmaso bɛɛ lajɛlen fo a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'aw fo aw ka kunnafoni ɲuman ɲinini n'a cariniko ɲuman na jamanajɔ kuma de b'aw da faso ci kuma t'aw da donc an b'aw fo o la yarabi kɛnɛ in ala ka sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la jamana in ala ka sabati. Merci sani an ka tɛmɛ ko CDM yɛrɛ mun don Monsieur Konate? CDM ye ekulu min sigilen don k'an ka golomasiri tabaw kɔkɔrɔ don. N'i y'a kuma fɔ maa caman hakili bɛ wasu k'a fɔ ko marifatigi bololankolon bɛ se ka marifatigi solonna don cogo di an bɛ yɔrɔ min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko da marifa ka jugu ni marifakisɛ yɛrɛ ye donc anw ka armée a fɔra ko la grande miette olu tɛ kuma olu ta ye kisɛci de anw fana ko sisan nɔ k'an bɛ k'u ka da marifa ye maa maa n'i ko k'i bɛ dankari an ka golomasiri tabaw la k'u buruja donc i bɛ CDM sɔrɔ ɲɛ donc an ka golomasiri tabaw ka da marifa y'anw ye. Merci beaucoup i ni ce maa filanan o ye an balaka ye vraiment an b'a fo ko a ni ce parce que nin waati na a ma nɔgɔn donc madame Asietou Sangare présidente PRD alliance 22 septembre vraiment Adja sani n ka don kuma na vraiment ɲinɛ i taara Manga an bɛ dugawu kɛ vraiment ala ka bateau bɛɛ minɛ donc folikan jumɛn b'o bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma? Yan'an ka don kuma kɔnɔ an bɛ sitanɛ gɛn ka bɔ an ka baro la awuzu bilahi mina shaitani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa salim. An sera an tilenna hɛrɛ la ala m'an sila hɛrɛ la an bɛ an daba masa fo ka waleɲuman dɔn ka barika da a ka hinɛ n'a ka nɛɛmaw la wagati bɛɛ lajɛlen na ka sɔli kɛ an kuntigi ka kisi Mamadu kisi nɛɛma b'a ye. An bɛ folikan se Sherifula TV cɛ ni muso sanfɛ ani duguma denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba ani an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma ani aw yɛrɛ tarawelekɛ fila min y'an wele ka na bi baro min sigi an b'aw bɛɛ lajɛlen fo maa ma tulo b'an na yan ani kɔ kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ala k'an sigi hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la. Mais an y'a ye k'a fɔ ko présidente PRD maintenant bɛ mun don? Bon PRD ye kulu ye fanga ɲini kulu de don tubabukan na nansarakan na a bɛ fɔ ko parti pour le renouveau et le développement mais a bamanankan tɔgɔ o ye Mali kura ni ɲɛtaga parti ye fɛn min sigira ka sɔrɔ ala an t'a dɔn ko transition bɛ na a sigira 2017 a renouveau ya jumɛn o de ye la renaissance le renouveau de la politique malienne a n'o ya développement o ya jumɛn ye o renouveau politique ka kɛ choix ye choix minnu bɛ na aboutir définitivement Mali ka développement na donc an bɛ ni Mali kura ko la ani an bɛ renouveau de la politique malienne kɛlɛ la ka sɔrɔ ala an t'a dɔn ko transition bɛ se a sɛbɛnnen b'an ka kogow kan a ka ca ni san 4 ye bi donc an b'an dɔn ko la. Donc ko kelen tu choisir plateau kan on voit que alliance 22 septembre. Exactement donc ni kɔnɔ i da ka don filanan na o PRD est membre fondateur d'une alliance qui s'appelle Alliance du 22 septembre faso jɔkan o de fɛnɛ ye kulu minnu politique denmisɛnnin ɲɛmɔgɔw minnu bɛ fɛ ka fanga ɲini sini ka mara sini ka Mali bila ni développement n'a renouveau politique kɛnɛ kan olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kulu sigi ka idéologie de lajɛ ka mɔgɔko bɔ a la ka hakilina de lajɛ k'a fɔ ko sini an bɛɛ kelen kelen ka kulu kɔnɔ an bɛ nin kɛlɛ ni nin kɛlɛ ni nin kɛlɛ la donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin ko la an ka kow tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan yɔrɔ la mais hakɛ min lajɛra n'o b'a to an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kan ka to an k'an bolo di ɲɔgɔn ma
olu de ni association dɔw y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka alliance du 22 septembre sigi k'o fana tɔgɔ kɛ faso jɔ kan ye. D'accord. Merci beaucoup. Masalana o fana tɛ maa dogolen an ma ko mana jɔ a la waati waati a bɛ na Mamadou Dia mouvement an ka taa n'a ye ni sera fɔcogo la vraiment merci beaucoup donc an ma nin wele waati waati tu es disponible folikan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin chef fila filɛ bagaw ma monsieur Dia. Aw bɛɛ ni su an bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo kɔnɔna la ni kɛnɛma la ka aw yɛrɛ fo ni Boubacar ani Serifula ɲɛmaaso bɛɛ ani équipe tɔw bɛɛ lajɛlen n bɛ n yɛrɛ ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo n barokɛɲɔgɔn ni minnu bɛ kɛnɛ kelen kan ka foli lase u bɛɛ ma donc alhamdulillah an sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la donc an bɛna kuma min fɔ Ala k'a kɛ sahaba ye k'a lase maliyɛnw ma Mali faso jɔ kan de don Ala k'a kɛ an bɛɛ nafalan ye. Voilà. Merci ça monsieur Dia. Oui. Mouvement an ka taa n'a ye. Ah bon bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka munna an ka taa ni mun ye. Mouvement en réalité mouvement a ka taa n'a ye don. A ka taa n'a ye. A ka taa n'a ye kɔrɔ ko Asimi ka taa n'a ye. A ka taa n'a ye kɔrɔ ko armée ka taa n'a ye. A ka taa n'a ye kɔrɔ ko AES ka taa n'a ye. Ni bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kura kɔnɔna de la. An bangena transition kɔnɔ transition kɔkɔrɔma donni kan transition ɲɛmaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ sira o sira kan an b'u kɔkɔrɔma don k'u bilasira donc o y'an ka fɛla ye an ye sira min ye donc an bɛ se ka sira in nɔbɔ cogo di fo ka taa se Mali k'a yɛrɛ sɔrɔ donc ka kɛnɛ labɛn ka développement kun don pour que aja ninnu ka fanga mana na se waati min na o k'a sɔrɔ déjà Mali sigira Mali kura sigira o bɛ se ka tɛmɛ n'u ka baara ye inchallah. Merci beaucoup. Maintenant o fana tɛ maa dogolen an ma ko mana jɔ a la waati o waati a bɛ na docteur Mahamadou Konate M5 RFI Malikura docteur vraiment merci beaucoup an ma nin wele waati o waati vraiment i bɛ na folikan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin Serifula filɛbagaw ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka foli bila o la ka bila jɛɲɔgɔnw na an bɛna masala sɔɔni ani an filɛba n'an lamɛnba bɛɛ lajɛlen na Ala ka an bɛ sababa ma Ala ka an ka fɔtaw kɛ ɲumanw ye ka kɛ kisi kumaw ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n bɛ fɛ ka fɔ fɔlɔ kuma bila laweni ye je crois que an ka jɛkulu dɔnnen don kosɛbɛ n tɛ n siɲɛ fɔlɔ ye yan denmisɛn Mali kura ye min ye o dɔnnen don voilà. D'accord. Boubacar kɔrɔfɔ tɛ donc sisan an bɛ invité bɛɛ bisimila Bamakɔ o ni ce o dafalen bɛɛ nana folikan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin Serifula filɛbagaw ma. Bokele an ma an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo maa o maa sɔgɔlen bɛ Serifula télé la nin wagati in na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka faso kanu ani télévision kanuni na Bokele u b'a fɔ diɲɛlatigɛ la ko n'i ye maɲumantɔ ko dogolen dɔrɔn i b'a sɔrɔ a bɛ dɔ ka du kɔnɔ bi su in na an bɛna kuma fɛn min kan sa o ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na min ye an ka fanga ɲɛma donc gouvernement ɲɛma n'o o ye Kuye Sugele ale bɔra yen gouvernement cira gouvernement kura sigira général de division Abdoulaye Mayiga ale kɔni nana kɛ ɲɛma ye bi bi in na o gouvernement kura min sigira ko minnu bɔra a ko kɔnɔna na ani baara kura minnu bolodalen don olu fanfɛla la ani kɔrɔlen bɔra ko min na an da bɛna don o de la bi su in na ka se ka a walawala maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a cogoya min na. Siga tɛ nin na Boubacar an b'a daminɛ ni Basumalo Konate tiɲɛ don bɛɛ bɔra kalama k'a fɔ mun ye Sogɛl Kokana Mayiga premier ministre a kun k'a jira k'a fɔ ko meeting ba dɔ b'a bolo ko mun ye clarification o clarification senfɛ an nana ye kuma caman bɔra a kɔnɔ bon bɛ taa kuma bɔra a kɔnɔ vraiment a kɛra tole fan bɛɛ mais vous an b'a fɛ ka yɔrɔ mun dɔn sisan ni kuma nin a ka CNDM a y'a faamu cogo di mais ne b'a fɛ k'i ɲininka yɔrɔ min na fana na a ye k'a fɔ aw fana a kun kan ka meeting ba dɔ fana kɛ ko san bɛ yɛlɛma un an an ka sɔrɔsiw ye Kidali minɛ bon maintenant an ye bala ka na ye o meeting senfɛ dɔ sina ka yɛlɛma 100% donc vraiment k'a fɔ ko il faut la démission de Sogɛl parce que a ye kuma min fɔ nin vraiment kuma fɛn tɛ e bɛ se ka mun fɔ la monsieur Ba Konate. Ok n bɛ i fo i ka ɲininkali la ne bɛ min fɔ
nin tɛ premier ministre ka siɲɛ fɔlɔ ye, nin de kɛra polémique ye, sinon nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ka lagosi kumaw lase a yɛrɛ bɛ kulu min kɔnɔ, an bɛ se k'a fɔ ten parce que lui-même fait partie des autorités de la transition, donc ka lagosi kumaw kɛ. Fɔlɔ la n'i ma fili a ko ko jamana que nous avons perdu la bataille mais pas la guerre. Kuma cɛjugu don, kuma min ma bɛnnen tɛ ale da. Filanan a bɔra fana wagati dɔ la o fana kɛra polémique ye mais o ma nin ta bɔ, a ko ko ni i ma taa k'u bɛ gɔngɔrɔ kɛ ko k'i bon, o kuma fɔra. Donc o bɛɛ tun ye fujinɛ kumaw ye. Kabini o wagati, kabira ko wagati min ko nous avons perdu la bataille mais pas la guerre, ne jigila misɛnyara premier ministre ka kow la kabiri ye, wa n y'a baro kɛ, n y'a kuma fɔ mɔgɔw ye mais mɔgɔ si kuma da n ka kumakan na parce que n ye dɔ bɛ kɛ kɔ kan o ka ko waleya, a ye waleya minnu kɛ a n'o tigi ka waleyaw bɛɛ c'est similaire, u ka surun ɲɔgɔn na, donc n y'a a natɔla ye kabiri yɔrɔ n y'a kuma fɔ. Laban de nana kɛ nin ye mɔgɔw tɔw bɛ ɲagali la kuma min k'a fɔ ko an bɛna Mali, Kidali seginna Mali ma, an b'o ɲagali la, an b'o nisɔndiya la, mɔgɔw kun ɲɛna ko ko min tɛ se ka kɛ, k'a fɔ ko ninnu yɛrɛ nakun y'o de ye, ko sɔrɔdasi ninnu nakun ye Kidali ko de ye, ko o tɛ se ka kɛ parce que a kun kɛra défi ye, o Kidali ko kɛra mɔgɔw b'o ɲagali la kuma min, e bɛna bɔ ni kuma ye min ye jamana burujali kuma ye, ka tila ka taa mɔgɔ wele ka t'olu sigi ka kɛnɛ kan minnu tɛ jamanaden yɛrɛ ye, minnu ma bɔ e ka sigili kalama, e bɛ kɛ premier ministre ye wagati min, minnu ma bɔ kalama, k'olu wele k'olu kɛ seere ka taa an ka jamana lajaba. O de ma diya anw ka jɛkulu ye. Anw fana an kun kɛlen bɛ ka meeting min boloda k'a fɔ k'an bɛna an ka nisɔndiya kɛ k'a yira ka fanga tigilamɔgɔw fo, u ye Kidali la seginni min kɛ Mali ma, donc k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Anw fana ko sisan nin ye fɛn dɔ ye, anw man ka nin bila dagirinda la, an bɛna yira cɛkɔrɔba la k'a ye faso janfa ko kuma fɔ, wa a kan ka taa de. Anw mago bɛ fasojɔla de la min bɛ se ka fasodenw bɛɛ lajɛlen, mɔgɔ min bɛ se ka faso malidenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, ka bɛɛ lajɛlen don da kelen fɛ, ka bɛɛ lajɛlen bɔ da kelen fɛ. Anw ka faso tabiyaw de duba kelen, bulonba kelen, o de tun bɛ yen fɔlɔ. Donc jamana ye i n'a fɔ du, donc anw ma dege ni farafarali ni bɛnsɛngɔniya la, anw ko nka ka taa ka walan sɛbɛn. Mais ne ba bɛ ka yɔrɔ min dɔn sisan, a ye kuma min fɔ monsieur Ba Konate, o kuma ninnu la a ye tiɲɛ de fɔ ou bien fili kuma don? A ye fili kuma fɔ. Munna a ye fili kuma fɔ? Kuma min a ka discours yɛrɛ ni mɔgɔ bɛ ko dɔn n'i y'a analyser i b'a dɔn ko cohérence tɛ discours in na. N b'o fɔ mun na? E ko san 2 ko ko tɛ sara e la. O san 2 de kɔnɔ Barkan gɛnna. O san 2 de kɔnɔ MINUSMA gɛnna. Mɔgɔw bɛ ka ale tanu ni min ye. Kala bɛ mɛnɛ kala fɛ. Mandiya min bɛ ale kan bi, n b'a fɔ président Assimi ka mandiya de tun b'a kan. O mandiya de tun b'a kan barisa a taara kuma fɔ mɔgɔw si tun ko ale yɛrɛ hali a ka dugulamɔgɔw t'a kɔ, a bɛ na wagati min mɔgɔw y'a fɔ qu'il est clivant, a tɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, o de fɔra, mais ninnu y'u ɲɛ tugu o bɛɛ kan k'ale sugandi k'a gɛrɛ u la an'u ka se ka baara kɛ. A taara o de hukumu kɔnɔ ka taa fɔ ko Faransi ye Mali janfa k'an to san na, n'o o kɔrɔ ko la France nous a abandonné en plein vol. O de kɛra a ka baptême de feu ye, bɛɛ lajɛlen y'a fɛ, mais a ka kumakan kun tɛ, président Assimi ka cikan de kun don ka taa ɲɛfɔ, ka taa da diɲɛ maa tulo kan. A taara a y'o lase, wa o bonyamasigi malidenw y'o k'a ye, président n'a ka jama bɛɛ lajɛlen y'o k'a ye, o waleɲuman dɔn n'a ye. Donc ni e b'o o hukumu kɔnɔ, e bɛna tila ka na bɔ ni wale ye, bɛɛ b'i yɛrɛ yira o. Ni min b'i kɔnɔ ani min b'i da la n'a tɛ kelen ye, ni i ni mɔgɔ min jɛlen don n'a tigi jɛlen don ye, i yɛrɛ bɛ bɔ n'i yɛrɛ.
voilà donc a bɔra n'a yɛrɛ de ye ni kumakan minnu n'a ye kumakan minnu fɔ kumakan ninnu ni sahaba bɛnnen tɛ ale an taalen ɲɛfɛ débat kɔnɔna na n bɛna fɛn caman fɔ min b'a yira ko a ka kumakan ninnu yɛrɛ tɛ sahaba ye ala ye parti créer ko min fɔ ale ka masurunya mɔgɔ 2 bɛ yen olu ka récépissé sɔrɔla a bɛ ko wagati min fɔ n'o tigi kun sera kɛnɛ kan yan n tun b'a dɔn a tigi tulo la. D'accord, ok, y a pas de problème. Donc an bɛ bɔ yen an bɛna Asetu Sangare fan fɛ. Asetu o ye ɲininkali kelen ye an b'a fɛ k'i ɲininka aw ta aw ka parti et puis an ka alliance a y'a ye a y'a faamu cogo di Choguel ka discours fo kana. Bon, d'abord Bokele, moi j'aime pas parler des personnes, j'aime parler des fonctions, des responsabilités, rôle, ce que les responsables, les choix que les responsables font, des responsabilités qui leur ont été confiées. Donc, nega kuma te Choguel ma, nega kuma be Mali premier ministre koro. D'accord. Donc nega kuma be ta odeka. Donc neka haklina la anga parti kɔnɔna la no PRD ani nankel me ka fara ɲɔgɔn kan ka fanga ɲini kulu min sigi alliance politique électorale min sigi no alliance du 22 septembre faso jɔ kan premier ministre kɔrɔ l'ex premier ministre a manquera kosɛbɛ de solidarité gouvernementale sabula ni an ka constitution ta ka kɔnɔna lajɛ o de ye k'a fɔ ko a article 77 maa min bɛ kɛ gouvernement ɲɛmɔgɔ ye ale bɛ gouvernement action bɛɛ coordonner a b'a bɛɛ orienter a b'a gérer donc ko ɲuman fara kojugu kan o gouvernement kɔnɔ ale de y'o responsable fɔlɔ ye ale y'o doni tabaga fɔlɔ ye ale y'o tɔgɔ duman fɔlɔ ye ale y'o tɔgɔ jugu fɔlɔ ye donc n'o bɔra ka kuma tan a bɛ mɔgɔ siran b'a fɔ ko o kuma ale yɛrɛ t'a kɔnɔ wa ale dun b'a kɔnɔ donc bi Mali premier ministre kɔrɔ don an bɛ foli sɛmɛ a la a ka action tɛmɛlen Mali ye an b'a fɔ action ɲuman na parce que a jɔra don dɔ la jamana ye don minnu na jɔbaga kun man ca donc dans le passé récent de notre histoire a jɔra don dɔ la o don ninnu an b'a fɔ olu la mais n'i bɛ ko kɔnɔna la ni fɛn tɛ sara i la fɛn min yɛrɛ dun fɛnɛ don jamanajɔ baara de don politiki baara don parce que jamanajɔ yɛrɛ ye politiki ye i b'a bila hali n'a y'a sɔrɔ i ka fɛn dilannen don i b'a bila maintenant sisan tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ ne t'o dɔn dɛ on n'est pas dans les secrets de l'histoire de là-bas donc n tɛ se ka aventure o yɔrɔ la k'a fɔ ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ mais an ka yeta kɔni na ne bɛ baara dɔ kɔnɔna la a ɲɛmɔgɔya kalifalen don ne la mais ne yɛrɛ ka kuma la san 2 fɛn tɛ sara n na hali ni o ko ye ne ka ko dilannen i bɛ taa sɔrɔ i jɔyɔrɔ bann'o la ou bien i ka mission bann'o la ne bɛ bɔ ka dugawu k'o o ko ye donc n bɛ se ka min fɔ a la o de ye nin ye mais n'i yɛrɛ b'a kɔnɔna la i ye équipe ɲɛmɔgɔ ye a ɲana o a tiɲɛna o e ka ko de don wa siraw b'u ni ɲɔgɔn cɛ fanga marali la parce que yɔrɔ dɔ de kalifalen don bɛɛ la min b'a to a bɛ se ka kumaw fɔ ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ a ma kɛ sirakanba fɛ kuma ye tan donc min ka gɛlɛn ne ma Mali premier ministre kun don a y'a jɔyɔrɔ fa premier ministre tɛmɛna a fɛnɛ ta bannen filɛ an ka ɲɛsin Mali baara ma sisan o de ka gɛlɛn ne ma pour moi a ye Mali servi a ka wagati banna passons sur ça l'avenir est devant nous an k'o de baaraw kɛ premier ministre kura nali la. Bokar kɔrɔfɔ tɛ d'accord an bɛna Dia o ye ɲininkali kelen an b'a tɛmɛ e la a ka association a bɛ se ka a y'a ye cogo di. An ka yeli la premier ministre a yɛrɛ y'a fɔ ko ka a lajɛya a y'a yɛrɛ lajɛya a jiginna a yɛrɛ ka dingɛ sennen kɔnɔ an y'a ye ten de ne y'a ye personnellement depuis memorandum ko waati la ne y'a fɔ yɔrɔ caman na n barokɛyɔrɔ la n ko nin b'a politique mɔgɔw ni sɔrɔsiw ka sira fara ka bɔ ɲɔgɔn na
parce que force politique kelen mun tun bɛ yen nɔ n'olu sɔrɔsiw tun bɛ baara la o tun ye M5 RFP ye a cili n'a farafarali ko tɛ mais bakuruba la M5 RFP de ni sɔrɔsiw jɛra donc depuis memorandum nin bɔra ne y'a fɔ n ko nin y'a point de rupture ye u ni ɲɔgɔn cɛ n ko sɔrɔsiw tɛna se ka da bilen M5 RFP la mais en même temps u tɛna partenaire politique wɛrɛ sɔrɔ u ka ko la bilen donc taalen ɲɛfɛ certainement avec le nouveau gouvernement an bɛn'o démontrer kun min y'o ɲɛtigiya maintenant premier ministre bɔra place la nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye o tɛ donc anw bolo o tɛ koba ye o parce que premier ministre dɔ tun bɛ yen transition kelen kɔnɔ o bɔra yen ale nana bon bi ale bɔra yen o bannen o min y'ale yɛrɛ cogɛli ko kelen yɛrɛ ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ fana a ka don gouvernement na ka tila ka bɔ gouvernement na donc ninnu si tɛ kobaw ye maintenant an tɛna don kumaw kɔnɔ mais min kɛra kɛnɛ kan 14 novembre ye Kidal sanyɛlɛma ɲɛnajɛ fête de ne Mali premier ministre bɔra o la k'a bɛna meeting kɛ ka diɲɛmaa wele diyagoya mɔgɔw bɛ na parce que mɔgɔw bɛ na Mali ko de la nin ye an bɛɛ ka ɲɛnajɛ ye an bɛ na ni o hakilina de ye i bɛ se k'a ye peut-être ambassadeur ni maaba minnu nana kɛnɛ kan olu nana ni Kidal minɛli ɲɛnajɛ hakilina de ye mais ale donna kuma kɔnɔ dɔrɔn kuma nana bɔ n'a a ye donc an y'a ye k'a fɔ premier ministre tun b'a dɔn effectivement k'a fɔ k'a ka waati sera a tun b'a dɔn a b'a dɔn mais ale tun bɛ sababu de ɲini a ka kɛ a k'a fɔ ko bin kɛra la ko dankari kɛra la k'a janfara mais a yɛrɛ da de y'a fɔ ko min ye démission ye walansɛbɛn k'o t'ale ka kumakanw taabolo ye donc a tun bɛ mun de makɔnɔ sisan a ka lajigin mais ala y'a kɛ an bɛ président Assimi fo particulièrement a ye hakilimaya baaraba de kɛ nin kɔnɔna la an ye min ye parce que a ma sɔn ka taa Cogɛli ka sira fɛ ale Cogɛli tun bɛ fɛ de a ka gɛn k'a labila donc mɔgɔw ka hinɛ minɛ a ye nin baara in bɛɛ kɛ a y'i jɔ Mali ye a taara Nations Unies la a ye cɛkɔrɔba don a banara donc mɔgɔw ka hinɛ minɛ donc Assimi fana ma maga la Assimi y'a to yen fruit mɔna tuma min na f'a tolila a binna ne a yɛrɛ et mieux ale yɛrɛ ye tasuma min mɛnɛ o tasuma de kɛra k'a dun parce que population de bɔra k'a demander Mali kɔnɔ ko ka premier ministre lajigin donc président y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ale n'a ka population bɛ ɲɔgɔn kalama ni population ka laɲini ye min ye ale b'o baara de la o de kama n ko président bɛ fo a ka hakilimaya la a y'i muɲu ka nin bɛɛ kɔnɔ alors ka tun bɛ se k'a jigin parce que Mali constitution kura min bɛ yen le 22 juillet 2024 o tɛ premier ministre ka démission makɔnɔ bilen mais Cogɛli nana jan min da o ɲɛ o ma jigin a kɔnɔ u y'u sigi k'a makɔnɔ population yɛrɛ de bɔra meeting tɛmɛnen kɔfɛ aw y'a ye Kayi Kidal partout ka meeting marchew kɛ ko ka premier ministre ka démissionner bon comme a ko k'a ti démissionner donc président fana y'a ka responsabilité ta k'a jigin donc an bolo tɛ koba ye an bɛ continuer de an ka fasojɔ ye donc an b'o o ye faamuyali de sɔrɔ nin ko in kɔnɔ gouvernement kura mun nana an b'u fo k'u féliciter ka dugawu don ye ala ka renouveau min kun bɔra ala ka kolo sinsin ka don ba la Mali kura an bɛ se ka taa n'a ye cogo min na. d'accord mais Dia ne b'a fɛ ka yɔrɔ min dɔn c'est vrai a ye déclaration mun kɛ nin bɛɛ la ne bɛ ɲininka yala a ye mun fɔ nin tiɲɛ don wa ou bien fili kuma don. tiɲɛ don fili don a fɔbaga tɛ ale ye a fɔ yɔrɔ tɛ nin ye. a fɔbaga tɛ ale ye a fɔ yɔrɔ tɛ nin ye. Madame ko sisan ko solidarité mieux réserve il a le devoir de réserve ni bilara jamana ɲɛmɔgɔ mara kunna devoir de réserve bɛ ko dɔ bɛ yen nɔ i da tɛ don a la i b'i yɛrɛ minɛ a commenter ma n'a ma bɛn i ma i bɛ taga mais komi ale ko tagali t'ale ka vocabulaire kɔnɔ donc diyagoya a bɛ lataga de o mais ale tun bɛ fɛ min ka lataga k'a yɛlɛma k'a k'o ka futi ye o tigi de hakili sɔrɔ ka tɛmɛ ale kan o ye muɲu ni sabali sɔrɔ k'a makɔnɔ donc f'a nana bin a yɛrɛ ka dingɛ sennen kɔnɔ o de nana ni nin ye population yɛrɛ de y'a ye k'a fɔ ko ale man kan kɛ ka bɔ ale da wa a yɔrɔ fɔ yɔrɔ fana tɛ nin ye an nana Kidal ka fête anniversaire de la an ma na nin kama e min ye premier ministre ye fɔcogoba wɛrɛ tun bɛ sɔrɔ i la fɔcogo tun bɛ sɔrɔ a la fɔ yɔrɔ tun bɛ sɔrɔ a la min tɛ meeting ye mais comme ale degelen don o de la u ye meeting de kɛ ka rassemblement kɛ ka président démocratiquement élu lajigin
population nabo ala ke o population clé ne fana ironie di so o population clé ne fana baratum ka le fana la digi donc voilà, comme souvent les gars se parlent, lui attend la clarification. Il y a fait au tour de Koumbe, bon, on y nous a fait bon, qui dans le cas, ça y est, mais nous, il faut que moi, aller de Nanako à la Djéa. La Djéa, Digina, et puis c'est tout. D'accord. On passe à autre chose. Docteur Konaté, Amina, il faut en faire. Voilà. Donc, on y est vous en tant que M5 Malkura. Donc, nous connaissons. Docteur Aya Yitouti. Bon, il faut clarification to kanu. Bon, n'eta baila ma bana kana ka ke jelia quoi ka ko jea non ka ko farafanchia. E ba ko de. Ko farafanchia ka ko bonyo bona. Nga ko jea bon c'est ka ko wéré diga fara o kaminto minta doy. MC Mali croit ka jore mi ni ko la ko min kera akera amanyininga an bɛ feeretɔn fɛn dɔ mali kɔnɔ yan an b'a mɛn ko maɲininga la an bɛ jama jɛkulutɔn fɛn dɔ an b'a mɛn ko masininga donc vraiment an tɛ commentaire k'a kan o de ye MC Mali Kura ka position sans commentaire maintenant ne hakilina ye min ye ne ye Konate Mahamadu Konate hakilina ye min ye a kun ka di ne ye maa ka sɔrɔ nin plateau in kan maa min bɛ Choguel ka parti la a ka feeretɔn na. Effectivement, je profite. Kaira Abela, c'est vrai. C'est nous Togo qui devait être là. Et à Fama, en bas, nous Togo le Kunangana. Mais le samedi, à Kouma, vers la nuit, à Koué, au Bora Réunion à Sissa, on est Choguel Noubé. Ils ont décidé qu'au Chikana Kuma télé là, au Chikana Kuma radio là, que donc il va attendre d'abord. Voilà, donc sinon avec lui, chez lui, il n'y avait pas de problème, donc il allait être là. Donc, avant Famouni, à la face de plateau, ne me dégoûte. Quand on met d'ado, comment on l'a fait. Mais quand dégoût, tu vois dire. Mais dégoût, parce que nous avons fait il y a fort, faire avec communé comme kɛra ka lagosi. Non, lagosi ko tɛ. Ayi ngono ne de b'a dɔn min na min fɔ o n kan ka min fɔ o i m'a faamu wa donc ni mɔgɔ tɛ yen ka se ka voilà kuma falen bon o de bɛ degun quoi a bɛ komi si c'est à charge quoi voilà ne bɛ k'a fɔ sɔrɔbaga na n bɛ ka parce que mɔgɔ tɛ yan ka a yɛrɛ lafasa o cɛ man ɲi quoi donc n bɛ se ka min o kɔrɔ ye dɔrɔn n tɛ se ka min fɛla bɛɛ fɔ a la ka da o kan ka fɔ mɔgɔ tɛ Choguel ka feere tɔn na min bɛ yan min bɛ se ka a lafasa donc min bɛ se ka ne ka kuma ngalontigiw ka cɛntigiya walasa an ka se ka kuma sama ka dalilu da ɲɔgɔn kɔrɔ. Mais ça là, je pense que kumalatigɛ tɛ. Voilà, ça ne gagne pas. N y'a faamu. Ça ne gagne pas, mais n b'a fɛ i fana i bɛ mun dɔn. Awɔ, n bɛ se ka n bɛ fitinin de fɔ a la n tɛ se ka bɛɛ fɔ ka dɔw yɔrɔ kan. A k'o faamu o ye ne yɛrɛ ka tabiya ye quoi. N bɛ se ka min fɔ a la o de ye ne y'o fɔ yan ka tɛmɛ e ka plateau yɛrɛ kan. Bamanan ko ten tu sais bonya bɛɛ bonyamasegi bɛɛ n b'a fɔ ten an bɛ tali kɛ fana an bɛ min fɔ tubabu kan na ko loyauté ne ne bɛ e ka tɔn kɔnɔ e ka tɔn ni a ye baara ɲuman kɛ n b'a lafasa parce que an ka bɛɛ ka tɔn don n b'a kɔnɔ ni baarakolon bɛ kɛ o fɔɲɔgɔnkow bɛ yen o bon n'o bi kɛ n'o man di ne ye ne b'o fɔ a kɔnɔ de tant que n b'a kɔnɔ n b'a fɔ nin man ɲi n tɛ sɔn nin ma ne ka fɛn bɛɛ kɛ n b'a fɔ a kɔnɔ mais kɛrɛma m'o ɲɛ ne tɛ tɔn lagosi o ye maliden ɲuman danbe ɲuman dɔ ye parce que n ye tɔn den min ye bonya dɔ de sɛbɛnna n na o kɔmasegi ye min ye que je reste fidèle à ça n b'o bɔnsegi jumɛn ye n t'a lagosi kɛnɛma maa wɛrɛ ye mais min ye fɔ lagosi n b'o fɔ kɔnɔna de la a bɛ ka nin sira min tɛ sira ɲuman ye a ye nin bila nin man ɲi jamana ma ni ma lamɛn ni bɛ fɛ ka bɔ n'a ye n bɛ bɔ tɔn in na de fɔlɔ dɛ o de ye hɔrɔnya ye ne bɛ min dɔn ne kalan min na i bɛ bɔ de n'i bɔra i b'i fɛla fɔ bon maliden dɔw bɛ yen i b'a dɔn mɔgɔw k'a faamuyaw tɛ kelen ye dɔw b'a fɔ mun n'i ma fɛ k'i ta kɔnɔ a tɛ se ka fɔ ka ta kɔnɔ hɔrɔnya tɛ sɔn o ma o i bɛ sara ta mɔgɔw ka gundo kuma bɛ f'i ye i bɛ décision taabolo kan e bɛ se ka to kɔnɔ k'i bɛ wala gosi cogo di mais mɔgɔ bɛ wuli cogo di non i b'i fɛla fɔ n'i ma lamɛn
il y a des comme une fois tu as ça fait il est bon ah n'a pas de bon ah nous voilà parce que c'est que tourna neka keyen ou ka ke komi obedition minta ko mamu ko va l'éclayer au Tibet et enfin donc bon ah nous bora nanga mi fo wala ko bola ni mi fo mo ko fam do yoro tinyere la o manye bon le bien choro way eh olu do ngo kanga sikan dem moma ah ko me ko jagana de amanye afele mi et bamanan ko de fana ko sorofi murume bashuka nako parce que ni fora ni be ameni kalama menaw ni foyaw chama ni fo ko ni mara bulu nyema abe communauté ate fenchama te sarala te fenchama kalama ni ya ka discours la be fenchama famo ala ali énergie ko kuma la mafoka ama avilo maboa qualité fin kalama la donc ni mo bita non bita ay la sumini ko donc yo de la mi fora ça se no bala de ça se no no bala de parce que lo sumini kra ka discours chama ni re do faya du ba wat le ba do ko ni mo fas ni mo ni karmas nay ni na atena nga dena minefa o fa courage de yo na be courage ta de yo na tita iba bla bon na be effet abina bara minke ate jamana kala ni nafa di ba bla ka do de kan o te mo nyela yo lawo ibi si fo mo ko ta bokata marché e ka mo do bla marché la ko bat non ça s'assume là non on dit que il y a un principe de babolo après doyer faire un fona beta jamana kan nafas rafa abake amo ka mo woni ngako ka so ka o wi chama ko so mo woni ngako ando ay si créer mo woni ngaka on comme la c'est le mo woni ngaka non donc il fallait s'assumer donc le ronna ngo wulu fona kan maje woroy ko ngani blamena ale mo fo ma fo fambe janyo ma fouye alu janyo mbola ma fouye afu kuma chama chen amena je suis mais ya fouye ngwa ni bla ni tukupna atika ko na pe ko ga kuma mfo san ni me fem bon na masiki ni awa ni hona fle ni kuma bla ni watla ay mi me boko ko me tan urgence là donc ka boko mana bon mais vraiment à quel temps arrêtez un tout temps on a terminé comment toi quoi d'accord OK oui c'est que monsieur Konaté ka Maro Diaby c'est ça ka dernier mot ni la sortie de la CEDEAO Jamanadon Yiningara Jamanadon Yiningara Antara Kera Boulevard Camp donc maintenant c'est Jamil Bitar même fin Moroka Lanyini a Kera Café ka di Jamil Bitar en tant que premier ministre à Doran. Maçon. Maçon. On est là. On est. Sanction min bina jamanaka. Ya famille. Garantie min bila jamanaka. Afora kanga na jira ko o te garantie min. C'est pas ça non. Il va qu'à faire au Kerao mais pour la sortie même du Mali de la CEDEAO. Ben allez. Alors yoro là. Premier ministre non amena limba la jaya yoro ambe teme pour que ko ka telia quoi. On va faire du Jamil Bitar de Taran. Awe Mali de oui. Ah oui le Lautara. Est-ce que Lautara? C'est pour vous là. Bon d'accord. On va le faire tamala bitawa. Basolo. Parce que pour temps il y a ça parce que Mali ka au temps au ka. débat passion voilà passion côté il faut qu'on essaie de
i ye o kuma ni lakile mais ni a ma saka kuma sama an bɛ bɔ o sujet kɔnɔna na donc mais voilà donc maintenant question min bɛ yen a ye mɛn na o question min bɛ yen sisan an ka kuma tigɛ de lamɛn i ko voilà akane lamɛn bani n'an ye lamɛn an bɛ mun ɲini an bɛ bɔ ni fɛn qu'est-ce qui se passe je vous ai posé la question. Béa répond. Non, j'arrive. Béa répond. Tu as demandé que tu voulais rectifier quelque chose. Il y a Fama. C'était la sortie de la... J'arrive. Je pouvais dire non, mais je t'ai donné la parole. Ouais. Donc, à travers ça, il y a donc, lui, il est venu pour dire que non, donc, si ça n'est pas c'est que moi, je vois maintenant, le tableau est très bien riche. Je suis d'accord, c'est des grands intellectuels qui sont là. La question que tu dois poser là, c'est quelle est la question? Maintenant, question mimbe si ça non. Premier ministre Koro Tara, si ça premier ministre Koro Nana, gouvernement finance sigra. Aou yo chogodi, awa CDM kona awa apprécié chogodi. Ok ni tare de, parce que ni bana nyinena kadon, bana dona. A donné au premier ministre des problèmes. Donc, au Tara, en bas, il parce que le général Ablaye Maïga a intérim assuré. A essayé que parti politique nous font a commencera qu'au fin que faut me décrire que parti politique n'a droit qu'à faire un donc au ni prévu donc il se câble à l'épreuve parce qu'il peut faire l'intérim de là donc il vient en aille que premier ministre a Jorofa donc pour que mon se banane me casse pour fraquer comme mon bella de l'infragnonka mon cadeau mon cadeau d'acquelin fait d'acquelin fait en bon mi non fait agnal au lieu là quand il assumait l'intérim donc maintenant na le nana ambese ka fo tare donc mouye farangandi ka moko kaseka autour du Mali bela jelen kana kaseka faso abora dinga kono to mumbe maja to mumbe no obese ka glancho komi jamana dum bela jelen bese ka sigi kenya kele ka yoro chogomi kaseka jamana yin kungonko kuma fo jamana yin kaseka bo ni ko yin kono donc on koni be président Assimi Goïta Fou Akani Dana Dalila le général Ablaye Maïga comme premier ministre. À la mission Amina. Ne pas avec un numéro 600. Et ben bof là. Ben Moufo Chamako Assimi il est le président. Maintenant tout le monde s'attendait à un civil. Il y a vraiment que civil de l'Okungana parce qu'il ni chercher de l'eau forêt. Il y a vraiment mais général nana si ça est-ce que aura il sait comme fort. Ben il faut la nia et nous de comment fort ni épreuve d'ailleurs déjà parce que aya il a comme fait comme au faranyoronka quand il assumait l'intérim donc ni nana ni civil doye mo ben interfolo ni me sait qu'à fois M5 Malé Koura avec ses cafés n'y a tendance donc entre ces avec un nounou café pour que vous boive la saison on amène quelqu'un de neutre au cas où c'est comme Moko Faragnon quand Hakilino cassé qu'à conjuguer de sous quoi conjuguer follow donc on a quoi fait talenien fait ni Jamana et restaurant ni Minkangake au beko au konala mais ni ko kibeta cassé sans nos cas civil doma car ça va voir parce que me c'est qu'à faut $1 kuma dola anga ko konona la moko ko bala kungolo ko bala face au côté Madoula. Voilà. Donc, pour que Kokoba, Jamana Kaseka sera le boulot à cadeau de temps. Ok. C'est tout. Il y a un gouvernement pour un peu de mana. Général des divisions à blême, Maïga Nali, à le gouvernement croissant. Au cas alliance, il fait au gouvernement apprécié tout. Bon, c'est difficile. Adam, le gouvernement Sigido, faut qu'il y ait un gouvernement jugé. C'est très difficile. Surtout Mami Keranyama et donc. Non, en tant que Manyama, Kanyanga Kumanyama, au gouvernement. Donc, on va gueuler, il y a ce kuma
qui veut gouvernement parce que un gouvernement est ensemble de donc a ka gɛlɛ k'i bɛ gouvernement kura juger fɔlɔ ni m'u ye baara la mais mɔgɔ min bilala ɲɛma aw fana kana perese kuma n'aw peresera kuma ma aw ta jago dɛ donc n'i ko ko gouvernement o ye jama de ye fɔlɔ donc jama jugeli ka gɛlɛn ka sɔrɔ u ma baara daminɛ mais an b'a jigiya k'a fɔ maa min bilala ɲɛma an ɲɛ bɛ tagabolo min n'a la an ɲɛ bɛ attitude min ɲa la maa bɛɛ lajɛlen fɛ kulu bɛɛ lajɛlen fɛ catégorie bɛɛ lajɛlen fɛ maa do maa min nanzarakan na ko qui a une grande capacité d'écoute a bɛ se mɔgɔ lamɛn la a lafiyamayalen don hakili sigi b'a fɛ ani bɛɛ bɛ se ka kuma donc o b'an jigiya ka fɔ ko fɛn bɛna bɔ a ka sira nin na parce que ale yɛrɛ ka nomination ye ne yɛrɛ b'a bila renouveau de minɛn kɔnɔna la an bɛ ka renouveau de la transition min tun kɔnɔ depuis wagati jan anw ka parti fara anw ka alliance kan anw bolo o kala mɛnɛlen filɛ ka da mun kan pas une fois de plus maanifin kunkolo ko tɛ dɛ mais maanifin tɛmɛna sira mun fɛ a ye fonction ni baara mun occupé a ye choix minnu kɛ a ye waleya mun yira donc o b'a to an b'a jigiya ka fɔ ko général de division Ablaye Mayiga min donnen don a la ka tɛmɛ n'a ma dɔ fara o kan an ma d'a la n'a bɛna fɛn bɔ a la anw bolo a bɛ se ka maliyɛn fara ɲɔgɔn kan toute tendance confondue a bɛ se ka maliyɛn uni a bɛ se ka bɛɛ bila autour de la même table Mali chevet la pour que attente sociale nombreuse bɛ yen n'o ka bɔ u caman ba la action concrète précise ka na et que ensemble fɛn ka proposer alternative kuraw ka proposer qui sont meilleurs mun b'a to transition bɛ nin phase ultime min na a bɛ kun cɛ ni wasaba ye donc anw kɛlen bɛ ka jigiya ba de da Ablaye ka nali kan pas Ablaye kunkolo dɛ an ye jogo min ye Ablaye la ka tɛmɛ a ye responsabilité minnu occupé et puis a bilala ka taa yɔrɔ min tɔw da sera ma a delila ka intérim assuré a la a bɛ machine dɔn donc ka fara jogo mun yera a la ka fara baarakɛcogo min yera a la anw bolo ni renouveau de la transition a bɛ na ni rassemblement ye a bɛ na ni union des maliens ye a bɛ na ni gɛlɛyaba attente sociale gɛlɛyaba minnu bɛ maliens da la a bɛ na ni solution précise ye ka sɛmɛ olu la k'olu ɲɔni ka bɔ an kan et a bɛ na ni alternative ye mun ka ɲi ka tɛmɛ manquement minnu kɛra insuffisance minnu kɛra mun ka ɲi ka tɛmɛ o kan n'an bɛ transition kuncɛ wasa la o y'anw ka jigi. Basi tɛ. C'est la même question. Voilà, an b'a fɔ sisan Asetu an y'a ye k'a fɔ tiɲɛ don mais est-ce que bɛɛ tun b'a ɲɛna de ko ni civil voilà civil tun bɛ na. Qu'est-ce qu'il y a sur la tɛna caya premier ministre sɔrɔsi CNT président sɔrɔsi président de la transition. Non c'est-à-dire non voilà an bɛ don a fɔra voilà parce que an bɛ kuma na ko civil dɔ bɛ na parce que k'a bɛ sariya dɔ kɔnɔ ye bon a kuma na ni o sariya nin est-ce que a ma funu quoi. Bon, j'aurais aimé qu'il y ait un précis qui a fait charia de kono. Ça c'est vague. Donc au prévu la prévu tout la moto donc. Mais le charia m'do qui est une loi fondamentale pour tout Malien ou de la constitution. Abo kona. Donc non n'est pas une ngadi. Ai ne fa bi yin ngado parce que on ga fone ne ga jari avec il qui concerne fondement na we ka charia de kono. On ne fait bi yin charia de kono. Oh charia jume. Ah bon donc ati charia. Charte koro. Ah mais ni na ku ka constitution ta jabi sa ni na fa il y a charte de kono parce que charte bi ka constitution dafa. Pour moi donc ne na so ya kono. On a tout le flac ne t'a donné ne ma ne te non ne y a des gros gars kono ne te fene bi enyi nga parce que il a question posé le coup ka fo ka le charia donc on charia on charia du ne na analyse que ni charia muye maliko kumala parce que ne fanga nyini to nyemoko di ne na analyse que ni charia muye maliko kumala o de constitution charte de la transition ani loi wɛrɛ minnu b'i kɔ sɛmɛ olu la ka bɔ ka kuma an maracogo kan ka kuma an ka sɔrɔ kan ka kuma an jɛrɛcogo kan ɲɔgɔn na Maliko kuma la n'a tɛ olu la ne tɛ olu ko sugu ninnu commenter maintenant mun de ye k'a fɔ ko militaire dɔ taara primature la militaire dɔ bɛ nin yɔrɔ la nin tɛ ne siɲɛ fɔlɔ ye ka kuma nin yɔrɔ in kan je crois que n delila ka kuma fɔ Manden TV de la débat dɔ la Maliko in na an ka bɔ nin ye finitigi ye nin ye civil ye an bɛ Malien bɛ ɲina yɔrɔ dɔ de kɔ jusqu'à preuve du contraire an bɛ dans un pays qui est en guerre on est dans un pays qui est en guerre an kɔni lafiyalen bɛ Bamakɔ yan mais an kana ɲinɛ a kɔ
le Mali n'est pas totalement sorti d'affaires. On est dans un pays qui est en guerre. Il ne faut jamais oublier ça dans ses actions de tous les jours et dans ses propos. Donc, Jamana Mbe guerre là, le civil blala, militaire blala, là n'est pas la question. Ame nous ne fait, John ne sait pas qui. Les civils te se ka militaire te se ka mani ne se ka kéré angata sama ka bwa ka catégorie la angana blaula Mali ma ko de la bi. Bon, d'accord, ok. Bon, de façon a militaire ko na civil ko a distraction ma ameni ni la amina ambolo jorom ni malien majorité chama sonné do ama kangata o tangenti fait. John mi se ko ke sisa kera militaire a kera civil a kana ke ni flash na tigi be wo mi ngono Wata sama ka labo wana blanga bara. Comment wati ma se folo? Donc amena ja. Oui. On est en Guinée. Able Maïga Tara Premier ministre anaka gouvernement fana ka mouvement ya apprécier tout le d'abord Able Maïga fo ka bismillah, on lui dit félicitations. Et puis mo monu fana tara ka du gouvernement kono ku félicitations ka douda ka vraiment ala ka ta fanga duma. Ambe mon famille ni na dron nya fo kuma temeno na ngo mouvement politique on sera sous ni on fera l'endie ka bonyo ani gouvernement yereta ibeta la je pense ni ma fli ni ma nyina politique mo clé ne be min do de bala je crois ka to be technicien ni technocrate mo munu yef ko do malanga na ye ko luta ka blala o ba dira on assistant ka fo réellement sera sous ye quota a bulo flala. Effectivement, vous pouvez faire vous pouvez faire nos 6 années à minute. Parce que M5 RFP, mouvement de Kouloumou Farafara la Nyonga, Boka, Fangam, Ibeka, Ladjing, Sorasu Nana, Kana Faraluka, Koka, Kele Dafa. Donc, où là, où ya Wajiba ou Yereka, ou M5 RFP Kadje. Bon, na Manyaku ou Farala, c'est ça. Yuka Kota Bala, Akadi ou ya Yechukum Noka la Barati. Nimbo automachien de dira auna. Donc on m'a ouvert bamu na donc comme nous demandons le technocrate ou ni technicien ou bolu de tasisa où ya yetum na ya la bentum na ko su kuka fin dérouler Mali barake à Ketchola. Donc en bas bla o minan de kono. Maintenant renouveau effectivement je crois que Benendo Odeka amena ta renouveau de Siraka. Caméléon Faranyoka oui bien sûr amako be ola. Mais transition RSI na a Josin Colomb Siri Jumain, ça c'est les réformes. Une transition, c'est une transition de réforme. Voilà, une transition, c'est une transition de réforme. Comme Mali Kwasi, on a une refondation, Mali Kurakumbe Kafo. Donc, on sait que la parasra nous fait, on a une réforme. Après, Mega y joint. Ministre de l'administration territoriale, Malikura État Minde Kassigi, architecte principal y a allé. Il est en même temps Premier ministre d'eau, en même temps il a gardé le portefeuille, c'est-à-dire c'est l'architecte de nouvel État. Donc au Kalfalendo Allah. Donc là que wa sorokani faso jama penendo oka, ça va renforcer et puis les qualités que tout le monde a dit en tenant c'est Oukamblé. On l'a vu, ministre d'État, Premier ministre par intérim, on l'a vu. Septembre, quand on a à l'aide de Tarakuma, Mali, Togola, Nations Unies, Tribunka, je pense qu'il y a un chien flanandi, parce que ça, on a signé Fana, Joël Kabana, Watila, à l'aide de Tarakuma. Donc, Assimi Ka, Ti, Den Krenkrené de dos. Et, Bébé Minfanadon, Bibina, à l'aide de Sorasou, Niedaye, Marabolokan. Ni assemblée ni comme si un aspect d'Issoura. Donc il fait partie du groupe des responsables militaires. Donc ou ka responsabilité ta comme il doit y boire au Kerala. Ou ka responsabilité ta façon bara mara façon bara bleu mara anyeka exécutif ou kota assemblée boubolo. Le président est là-bas pour que vraiment où il y a yéchogomina ou casse kuka planqué parce que si ni na sininga na ube na nyina dana ka focus sur sous échouera dont ta bota na bebu yere bolo ou kadu yéchogomna wa alla bente. Donc je pense que Philippe na yala voilà la famille bah c'était M5 RFP Malikura en fait aïe yéchogomna il rêve faut comment qu'on na ka mana ya comment faut ko gouvernement il a massisa gouvernement il m'a appelé maïgade na nyemo wala.
ne nga jeli folo ko nya fo ngo M5 ko kuma tu fait pour l'instant ya chini ko ima ko mina nyo be fo donc M5 Malikura voilà donc quand on a fait le folo ko e jekuluka position mina ni mirnami no ko mi able maiga aw te M5 Malikura bo kuna te to ko abula barama M5 Malikura mari apparemment Konaté n'est pas là au nom de M5 il est là au nom de M5 non pas que pas que n'était au droit quoi d'accord ma fille ni ngala fana mais hakilata di tu as bien fait de signaler parce que moi ka bonne on te met frère follow ni ngali mbe kan ni pochement bola mo follow voilà maintenant après ñere mi hakle mi mo au fodo ma afla bonne ba ka chala bon voilà fengelon gelonte quoi et abula mega ni kanan di ñoo korodo ani Algérie ena ka ñoo fa ka corona 5 lin avec mani ni classique lin yon jena bi ko te am ñoo don ko sabe buña baba ñoo ci awani mali ko kelewo keleke ante abana fo M5 nap me hakli falon ke wa sala be Nigeria ne ka baraw yin se Nigeria missiona ndigal refe awa karamoya fana karamo kenyondo école de maintien de la paix mbea año so karamo ya la beona ou qui master croix 5 ans sur les relations internationales do ama tanyo kumbe jamana wore o karamo wane on te met atela nyo fait donc bunya ban nyo sam nyo no hakilo tikle fon do kan mais ni na ka tiri ma dire ka dugo M5 be ba kala ma ne tinga tiri dugo ale fa nya fie ne sandur de que me sur sukala sur fini me de ko do capitaine lieutenant colonel commandant école d'état-major national de Kulikoro donc jemeni chamanche do nga école de Nkoroye ou be colonel do ani kramo ke ñon fait ou le grand général do grand général bi donc hakilo ani mo do ou ba donner tay faso ko ma don do mun tay faso ko ya ñon mais diba hakilo be fo ñon ko fondo la mo tay da kan am ñon jugo la amba do tay mele ko donc ni be fi mali do be ka ketende ni ni tema so la quoi ni lu be si ambe kuma hakilo be fo ñon ko fondo la mais buñe de ma do tay mele ko ba do tay mele ko mo la ba to tala ko la ma to tala donc anga ni be bi hakilo ko mali do bebeta na hakili fo ñu woti nanti anta ñu ko jugu anti ñu jugu quoi comme une chambe quand la mona bien nga boko no donc ne fait mondo ala ko tien mondo ne fait depuis ambe ko la mien dola nya do mo nyane sérieux bala nous fait mon fontina ci ko u ya ka barano e manu do ka ma fa ñu ka kadae aklikli ma fo ali mo ya fa ñu na te soma ko politique mo fouille ko parti politique bekanga ci ni ya fanya na tesoma fana mo lima parce que a famem bala hakil ka boma ni min do ala de donc abe mo fra nyonka o ya kala ngenia ni be nda ala mana ali de mande akon de décider c'est pas lui seul qui décide voilà je comprends ça aussi mais o ya ere parce que ba do jamana nti se ka bo gelen kono furata ni jëm ko dem fa mo ma fra nyonka faire ton fan faire où c'est brodillon mon ton fan faire où ma bon fan faire où même il faut ça donc ni à Kalfarama mais ni voilà on a fait chance de dos maintenant mi la dje abaraka mi la dje nga fo tu mi na fana akuma na ko ñu wona de akelente akuma na ko ñu wona de c'est pas lui le seul décideur. Je ne vais même dire pas le grand décideur, en tout cas, à Konika Kmakamela. Donc, Amna la Djebara Tassra nous fait. Mais moi, je dis comme lui, comme elle, à créer un Djibaka, il faut couper dans l'élément. Ou un Djibaka, couper dans l'élément. Absolument, vous pouvez faire. Absolument. Même si vous coupez dans l'élément, quand à glaner, il sera fait. Quand à glaner, sera fait.
ne kɔni o jiga bɛ na ka da ka min dɔn a la i y'a faamuya maintenant i ka ɲininkali wɛrɛ dɔ ye min ye voilà parce que awɔ n y'a noté o voilà civil ko in ni militaire ko in bon o kɛra malidenw minnu welela concertation na a kuma kɛra ne tun bɛ yen ne tun ye rapporteur ye ne ye ko in acteur ba dɔ de ye o rapporteur ye a sɛbɛnna premier ministre bɛ se ka kalifa civilement wala militairement donc a sɛbɛnna quoi a fila de sɛbɛnna ok donc Asetu y'a mɛn faamu kɛ gan de bɛ yen nka hakilina min tun bɛ maaw la a proposé bagaw la a proposé bagaw la an bɛɛ tun bɛ yen an tɛ fɛ k'an da don kuma dɔw la mais n'an ma da don parce que d'accord sariya tɛ min hakilina min tun bɛ yen proposition de sariya tɛ o de ye a bɛ di civil de ma ka d'a kan anw kelen tɛ farafinna in sigida la an kelen tɛ diɲɛ kɔnɔ an ni maa minnu bɛ baara ɲɔgɔn na ɲɔgɔn bolo n'o don n'o tun ye CEDEAO ye a waati la olu ka laɲini belebele dɔ tun ye furanjɛ fanga in kana kɛ sɔrɔdasi fanga ye i y'a faamuya hali ni sɔrɔdasi sen bɛ k'a la donc mais fanga bolo ka tila i y'a faamuya dɔ ka kɛ min tɛ sɔrɔdasi donc tiɲɛ yɛrɛ la o hakilina in o de ye ce qui avait prévalu o de y'a to fana Mutawani taara i y'a faamuya o de y'a to Mutawani taara o de y'a to fana o kɔfɛ fana Choguel taara donc an bɔra o hakilina in de kɔnɔ sisan bon i b'an ka position na charte ko kan an ko charte yɛrɛ fatulen don ka ban fo n'a y'a lakunu sa bon fɛɛrɛw bɛ yen minnu kan ka kɛ bon u b'u yɛrɛ bolo n'u hakilinaw ye k'a lakunu u bɛ se k'a lakunu o hakilinaw bɛ yen o baaraw bɛ yen donc civil ko in n bɛ se ka min fɔ o la a bɛ se ka kɛ civil ye mais o y'a kɛ militaire ye nin ye min fɔ ni jigi fara ale ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka hakilijagabɔ kɛ forojɛ fanga yɛrɛ taabolo la yɛlɛma min kan ka don a la k'o yɛlɛma don a la a ka ca la an bɛ ɲinɛ an ka dimi caman kɔ an bɛ ɲinɛ an ka degun caman kɔ. ne kuma fɛ k'a dɔ dɔn. hakɛto kuma laban dɔ bɛ n fɛ n b'o fɔ ne fɛ gouvernement in kɔrɔ ten ko sɔrɔdasi minnu bɛ fanga la bi ko ni fɛɛrɛtɔnw farala ka bɔ ɲɔgɔn na non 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 gouvernement kɔrɔ t'o ye fiyewu ni maa kɔrɔ k'o ye fiyewu dɔw yɛrɛ ko parti ɲɛmɔgɔ dɔ b'a la o ye kelen ye a fila an k'a lajɛ fɔlɔ u ka baara bɛna kɛ mun ye ka ɲɛsin fɛɛrɛtɔnw ma. bon d'accord an bɛna tɛmɛ o da bɛna dɔn voilà c'est à dire ne kuma bɛ k'a yɔrɔ min dɔn voilà ba Sumalo voilà c'est à dire n b'a dɔn nin gouvernement kura nin a sigira maliyɛn bɛɛ defu i y'a faamu bɛɛ sigilen bɛ mun ni mun defu ka ca i y'a faamu yala e bɛ se ka voilà voilà parce que bɛɛ sigilen don n'o ye dɛ voilà c'est à dire quels sont les attentes des défis quoi de ce gouvernement voilà. ne bolo défi yɛrɛ fɔlɔ o ye ka maliden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ o de y'u ka défi fɔlɔ ni maliden bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan hakilinaw ka falen hakilina de que le cœur se conjugue donc a ka ca Ala fɛ an mana ɲɛsin fɛn fɛn ma a kɛra sɔrɔ yakubayali sira ye ni mɔgɔw hakilinaw ni dusukun kɛra kelen ye ka o kɛlɛ kɛ o bɛ sɔrɔ mais tant que ni an ma fara ɲɔgɔn kan a ma nɔgɔn parce que n'i ko k'i bɛ fɛn dɔ kɛ dɔ b'a fɔ a ma ɲi tan i tɛna se ka équilibre sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ ka ɲɛ donc o ka défi fɔlɔ ye ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. Sigatɔ la. Ko ka ɲininkali bɛ ka tɛmɛ la. non e yɛrɛ bolo ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan o ko bɛɛ gulonnen b'o dɔrɔn de fɔlɔ la. bon o tɛ dɔrɔn ye o ye fɛnba de ye jamana ye jamanadenw de ye donc kɛlɛ min bɛ kɛ an mana fɛn fɛn kɛlɛ kɛ sɔrɔ sira fɛn o fɛn sira ɲinini sira fo jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan. mais jamanadenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. e bolo jamanadenw bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan mais ne bolo jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan. cogo di Sumalo. hakilinaw. misaliya dɔ fɔ kɛ.
ne tɛna misaliya fɔ mais bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ko jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan. ɲɔgɔn tari kelen bɛ ne ka bila kaso la. kɛ sisan ni min b'a to jamanadenw fara ɲɔgɔn kan fɛɛrɛ jumɛn de kɛ sisan nɔ. jamanadenw fana kan k'o de yira ne yɛrɛ j'ai été content n parent bɛ ka hakilina min fɔ sisan donc jigiya de bɛ a fɔ jigiya de bɛ Ablaye Mayiga kan sisan a ka se ka laɲini min ye ka an fara ɲɔgɔn kan jamanaden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen jigiyalen don k'a bɛ se k'o kɛ donc n b'a dɔn. Basumalo e bɛ kuma tourner n tɛ ka ban kuma n tɛ ka ban kuma la an bɛ kuma ɲɔri ka ɲɔri ni mɔgɔ ma ɲɔri faamu an ka to mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ. D'accord. An ka fɔlɔ la. D'accord. Azidu o ɲininkali kɛra min na i fan fɛ. Yani ne ka se défi ma ne tun bɛna na kɔfɛ dɔɔni parce que Konate a expliqué sisan camanba de ye laɲini caman fɔra assise la laɲini initiative ani a taara ka kɛ sariya ye kelen tɛ dɛ u t'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka ɲa parce que hali l'autre jour plateau dɔ kan fɛnɛ n ye dɔ fɛnɛ bɛ ka sɔnni sigi a kan k'a taara comme sariya de ko partiw ka ci ou bien ko dɔw ka bɔ parti mais ne fana bɛ kuma fɔ yɛrɛ yɔrɔ min na kɛ ne ye essayé ka kuma fɛn kɔ Konate fana nana o sɔrɔ ka walawalali kungo ayi non i b'a dɔn ni mɔgɔw ye fenêtres dayɛlɛ souvent ka an lamɛnbagaw an bɛ fɛn mun bɛɛ dɔn ou bien an bɛ ka panoplie d'ensemble ma ɲɛkɔrɔ t'u ɲɛkɔrɔ des fois i ka n'u noyer quoi mais ni kuma dɔw glissera i b'a faranfasiya mɔgɔ caman ba de Konate tun bɛ yen cogo min ne yɛrɛ tun bɛ yen ten mɔgɔ caman ba de b'a kɔnɔ ko fɛn fɛn fɔra salle kɔnɔ ye ko bɛɛ donna résolution kɔnɔ u ma don résolution kɔnɔ dɛ wa hali n'a sɔrɔ a donna résolution kɔnɔ résolution tɛ sariya ye résolution ye laɲini de laɲini minnu taara maliyɛnw fɛ nin débat ni assise la ko k'a kɛ mais ni sariya don kelen tɛ dɛ parce que mɔgɔw bɛ k'u ta nin fɔra wa caman yɛrɛ fɔra salle kɔnɔ a ma retenu laɲini caman fɔra a ma retenu donc an ka hakili to o yɔrɔ la civil ko ni militaire a kɛra initiative de laɲini de don ani fɛnɛ lamɛn ayi a ma kɛ sariya kɔnɔ Konate c'est dans l'article de la charte non Konate ne ma ko charte mɔri la janfa bɛ yɔrɔ dɔ la dɛ ni bolo ko janfa bɛ n'i ye kuma to an ka kuma i bɛna faamuya ko janfa tɛ yen i bɛna faamuya ko janfa tɛ yen ayi an kana bɛɛ dayɛlɛ quoi n'an ko k'an ma bɛɛ dayɛlɛ heure t'an bɔ wa an ka se ka ɲɔgɔn wasa sinon e bɛ ne dɔn e yɛrɛ b'a dɔn an bɛ si kuma in na an tɛna jɔ maintenant problème to o ye problème sisan yanni n ka se défi ma n bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ fɔ n balimakɛ fulakɛ ɲɛna diya ɲɛna Konate yɛrɛ y'i da to a la a ma diya n ye a kana mɔgɔw ka na k'a kɔnɔ ko ni gouvernement in ko ni ko kɔrɔ ko politique ni fanga fara la mais gérer un pays c'est hautement politique il y a pas aujourd'hui plus politicien au Mali que Assimi a fɔ ko mun na n'a fɔra ko jamana kunturu destinée de b'a bolo ni m'o dilan ni fɛɛrɛ ye i b'o dilan ni mun ye ko politique ye fɛɛrɛ de donc connotation négative min bolo politique la y'a jɔ an ka dɔɔni fɔ a la dɛ parce qu'il y a des vrais politiciens ici dans notre pays et il y a des gens qui sont des fausses personnes qui se font passer pour des politiciens olu bɛ amalgame kɛra olu de la n'an ye occasion sɔrɔ a to an ka lajɛya dɔɔni dɛ sinon a ma ɲi dɛ an bɛ tɔɔrɔ k'an ka jamana la k'a sɔrɔ an bɛ fɛ a ka ɲa moi je sais que u bɛ fɛ a ka ɲa mais ka to ka bɛɛ ci bere kelen na ko politique a y'a dabila politiciens bɛ Mali in kɔnɔ yan u ma deli ka tana tiɲɛ wa u t'u kun siɲɛ mɔgɔ si ye u ye fɛn o fɛn kɛ u y'a kɛ faso kama donc n'a b'a fɔ a ye kuma faranfasiya maa minnu ye mara siyansi sɔrɔ politiki sira fɛ ka marali kɛ an ka jamana kɔnɔ n'u ye tiɲɛli kɛ an bɛɛ b'an attaquer olu la parce que u ye fɛn kɛ fɛn min u ma yan k'a kɛ mais de là à dire que ni jamana marako kuma wulila dɔrɔn k'an bɛ politiki mɔgɔ bɛɛ ci bere kelen na ka bɛɛ nɔgɔ faites attention les mouvements spontanés là veulent se substituer aux politiques mais sans assumer
Ah, mais parce que politiquement, on fait le là. Faites très attention. Oh, bébala, un journaliste Chamambala. Ah, mais on tourne nous. Aïe, où tourne nous? On tourne de là, on tourne de là. C'est très important qu'on éclaircisse ce point-là. Parce qu'on fait capacité, nos compétences, on a multi-politique. On a barataille, on a balotala, on a confort sirintala. Mais on a un second qui est face au jola. On a une politique choisie parce que on va donner quelqu'un de tchèque mais ala ika tchèque ou la teme il va jamana nafa. D'accord, ok. Donc faisons très attention de ka beti break na ka bela nogo ka soro alors que Mali denimon be ali chini ou ka bara kerefe ou ka engagement politique réaliser là engagement à réaliser le jamana politique keneka o mata na tchèque bu bolo korota ku ku lima tse ka la jigi. Faites très attention. Okay. Donc, au témoin qu'on fait gaboy, mouvement ou ka engagement assumé, parce que ou te doit la politique, mais ou balé nous ka politique briefing ta ka keleke. Jamana maradou, ani be faire jamana marabao demain. Politique quelle est de do. Wa amna sebelama est de damine. Ni mama ko quitter aki de la transition ita ke ba ndolé so rien. Parce que transition mo nana so ambo o kelela en tant que politique. Donc faisons très attention. Angana tien quoi. Autre maintenant on fait gaboy défi mibé. Ada sera yoromo. Défi de rassembler, mais au-delà de rassembler, défi de s'unir, au-delà aussi unité qu'on fait, défi de répondre tout de suite de façon concrète à de nombreuses attentes sociales, telles que l'énergie, telles que soulager le panier de la ménagère, telles que l'économie relancée de façon interne. Surtout, fin quand on a faux, en quel est le faux, comment on doit en yere kolola, Mali. Ok, on m'a fait, on m'a qu'elle dame nebi, on doit en yere kolola. Parce que ni jamana ni jolinti yere kolola, ni nafa intérêt qu'elle a oulila. Il se met même na ouidou ou bien non maklata latine italien nabo. Donc on doit en kolola, ou feigner hein. Ah voilà, on doit yere plein, on m'a qu'elle a des souveraineté, on m'a dame nebi de, on doit en yere là. Donc, nango kama anjo anyere la. Anjere. Ah? Anjo anyere. Oh, bobana voilà, flow flow da bobana ngam amande buri. Nango kama anjo anyere. Ola bi je fendo ko. On angele no fendo ko. Maintenant ne boulot, le niveau de la transition il faut qu'on relance l'économie. Énergie. Panier de la ménagère, c'est-à-dire que attente sociale pas d'obé. Assimi ani premier ministre courant du gouvernement ou quand a fait des routes claires d'État quoi. C'est-à-dire dans 6 mois, dans une année, voilà énergie qu'on voilà qu'est-ce qu'on va évolution qu'on va avoir sur le coût de la vie au Mali en touchant telle ou telle action. Et voilà comment est-ce que d'être intervenu au gérer tout pour que warbe circuler Mali et kono ya no anjigi Canada moka ne bolo immédiatement aux solutions quand a ke proposition alternative quand a bo au lu ko nu nga o gele abamu nu an kan sisa solution concrète ou quand a noyo olula. D'accord. Donc ne bolo défi au de tout de suite. D'accord. Et ça le pari du renouveau sera gagné. Nokera. D'accord. Déjà, oui. Bon, tout le monde te regarde. Donc, défi Kumadou. Bon, défi du gouvernement campi, renouveau, en ben renouveau quand déjà. Défi mbe, au teke d'ora ni Mali est défi. Mais dernièrement do kono, je vais répondre à ma soeur. Akatanaye. Je pense que nous assumons le code qu'on y a assumé. On ne peut assumer Katanaï. Est-ce qu'il y a des gens qui ont on ne peut armer Katanaï. Est-ce qu'il y a des gens qui ont on ne peut AIS Katanaï. À te dire que tu as une transition qu'on a une transition de Kokoromado. Divi heureusement. Divité où? Maintenant, nous, politiquement, nous m'embêtons. Ou quand beaucoup ira. Je prends Konaté, allez de Koko, Nibe Djekulu Kono. Kone Ateka Taika Sagoka, Ika Bo. Nous, nous, politique Kono. Nous, te pouilleriez, Djouya ni Tieni Munkera. Ou ka Bo, ou démarqué, ou ka Ye, ou ka Bon. Autrement,
Ni ko bi ne fo politique mo ma et tu me assise kono pourquoi assise la fora ko ka parti ou ti ou ko ka dobo parti là parce que il y a des problèmes ni bora plateau en ka digi carré kono 600 aw yere akata na amana ta baro la yoro ou ba ko politique mo na landa te politique là. Donc nous on assume que on est là pour le soutien de la transition, pas à demi-teinte, clair net et pour tout le monde. Mais assise que phase communale, phase cercle, phase régionale, ne le tout cas. Pendant que partout où on a ou boycott que au parti que l'on est de bien la salle qu'on est une partie massina. Parti d'eau. Oui, mais attends voilà. Mais qu'est-ce que tu fais la partie de ta Parti d'eau. Parti d'eau. Parti d'eau, mais déjà voilà. On ne demande pas l'intégralité. C'est pas un problème. Voilà, précision. Précision, mais dépend quoi. La précision de l'Oban. Voilà. Nous, on est parti, nous maintenant en salle qu'on a parti, nga dugu kono nga cercle mo de black no nga commune mo de black no na ka kumata. Donc il y a le rejet de la chose politique au dogolentew au te en noyau. Peut-être que on fait comme un chance sur ka bobio. Quand sur quel est le politique mo fait et M5 ta fa ko c'est un hétéroclite ko rajumé asugube alors on fait comme donc il y a mieux faire ça veut dire qu'il y a un problème au niveau politique. Maintenant autre chose, moi je le maintiens même à la transition est apolitique et le propre d'une transition c'est que le jeu politique doit s'arrêter. Politique ou attitude transition il est donné qu'à la baigne il va faut que c'est une période d'exception pas là des politiques qui politiquement, qu'est-ce que la politique, le parti politique? C'est la conquête et l'exercice du pouvoir à la fois. Conquête, exercice du pouvoir, what is ça? Fangate ni ça, fangate gagne quand même ça non. Conquête, exercice du pouvoir, nous faisons faire une robot de filles. Ah, il est net au fil. Non. Voilà, jusqu'à présent. C'est l'exercice, la conquête, l'exercice du pouvoir. Donc, la transition sera dans non, sur un cas à boire conquête. Ah bon, faut n'ayez aux décisions d'un de boulot. Non, n'a pas fait la transition, non, décision, bon, décision pas. Donc, c'est cette clarification que je voulais donner. Maintenant, les défis du Mali, c'est quoi? Sont quoi alors? La première chose, le premier défi, c'est le défi sécuritaire. Il faut qu'on réussisse le pari. On a vu là la montée en puissance de l'armée. Moi-même, j'ai l'habitude de moi je dis la montée en reconquête de l'armée. Maintenant, la montée en sécurisation, il faut qu'on aille vers ça. Politiquement, aux commerçants, il faut qu'on ait sur la sécurité de BF. Il y a meilleur courant, maintenant, il y a courant, on met 10 000, on met la sécurité de BNI, ça fait. Dans la sécurité qu'on a, bien entendu, la paix et la réconciliation nationale. Oui, en Madiagoyadi. Abena aucun. Maintenant, on a une zone qu'on AES. Donc, il faut que l'autre défi, c'est la confirmation, ou en tout cas le parachèvement du retrait du Mali de la CEDEAO. Et AES, comme c'est la Confédération Minana. Bibi na niko confédération mo chamamba yere ni confédération e kroidi confédération me na tana yorod ben confédération me boli muni munka donc aux intégration en tant que djekul kro misigi ça c'est un autre défi. On parle de la monnaie donc on a défi économique ou sort parce que na mbora CEDEAO kono amena do zone kro do kono o fanana kololo bi se ka ke anka amena ni to kasi am jenyon koro kasi bina ke chugodi jenyon koro bena enflé chugodi am ni nyon mine chugodi donc ça c'est un autre défi. Et maintenant la fin de la transition, il faut ouvrir maintenant une nouvelle phase de pression nos élections. Mais nous on ne pense pas aux élections, nous on pense bien sûr, nous on pense d'abord au Mali.
e bɛ se ka taa ban bɛɲangara sisan ka taa i ka urne sigi k'a fɔ k'i dana campagne na ko a ye voté ɲɛ e bɛ se k'o kuma fɔ voilà donc ça va finir par les élections mais wagati jumɛn ne baara banna waati min na ça va finir par les élections o diyagoya de e yɛrɛ bɛ ɲɛta la a bɛ ban wagati jumɛn ne bolo ni ne ko n b'a fɔ sisan a bɛ n'a fɔ ne bɛ ka mɔgɔ minnu kɔkɔrɔma don ne bilara olu ɲɛ ne bɛ ka mɔgɔ dɔ de kɔkɔrɔma don n'a tigi y'a fɔ ko ale sera a dan na o n'o an kan ka jɔyɔrɔ min na an bɛ jɔ n'an kan ka bɔ ni ɲɛda kura min ye fana n'an kan ka parti sigi an bɛ parti sigi mais bibi na le défi les défis d'abord c'est d'assurer le pari de la sécurité de la défense de la souveraineté ainsi de suite et forcément n'a fɔra kɔni ko transition i b'a dɔn a bɛ taa kuncɛ élection kan Burkina transition ko kuma ma ban yan san 5 ma suma ka di yan a tɛ fɔ bi le président de la transition burkinabé on dit le président burkinabé donc on n'est pas encore là pour ça c'est pour cela en gros c'est pas une transition d'élection c'est une transition de réforme de Mali kura maintenant n'a kan ka kuncɛ kan min kan o bɛ fɔ n'a ɲininkara o avis fana la an ka idée fana b'o la n'o fɔ don sera an b'o fana fɔ a ɲɛ kan bon ça suit d'accord ok bon Konate a faamu d'accord Konate voilà bon afolo Burkina c'est pas un bon exemple an ka to Mali na an ka hakili jirabɔ kɛ hali bi fɛn minnu ma ɲɛ an bolo n'a dɔ ye lakana fanfɛla ni gɛlɛya minnu fɔra balimamuso fɛ an ka fɛɛrɛ ɲini o la fɛɛrɛ ɲuman ɲini olu la o de y'a ye koyi sinon Burkina bi u ma ko dɔ kɛ an y'o kɛ o olu ka président ma ko dɔ kɛ mais an y'o kɛ o donc an k'o to yen fɛɛrɛ tɔn fɛɛrɛ yɛrɛ la politique la a ma faamu politique ma faamu minnu bɛ fanga ɲini ni fɛɛrɛ ye o kɔni politique ye fana mais o tɛ sɔrɔ olu ma politique mɔgɔ la gosi olu de bɛ kɛra sababu ye ka fasodenw yɛrɛ tunu politique ko yɛrɛ la politique kɔrɔ kɛra dɔrɔn namaratɔ nkalontigɛla yurugurukɛla an y'o de kɛ politique ye bon an ye minnu ye jamana ɲɛmɔgɔ la tɛmɛ minnu y'u yɛrɛ yira an na k'u ye politique mɔgɔ ye a caman kun b'o sira kan nka ni i ye maa min bɛ fɛnw farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na jateminɛw kɛ e min ye dɔɔnin kalan ka dɔɔnin faamu e ka devoir de ye k'a ɲɛfɔ min ma se ka niveau ma a kana fɛnw mélanger biri in na dɔgɔtɔrɔya ta dɔgɔtɔrɔ fanba jamanaden ɲininka u nisɔngoyalen m'o kɔrɔ dɔgɔtɔrɔw yuruguyurugu hali u ka furaw bɛ siyɛn u ka dɔgɔtɔrɔsow la dɔgɔtɔrɔ ninnu banabaatɔ dɔ bɛ nisɔndiya de o ma ɲi an m'o mɛn juge ta an m'o mɛn donc o t'a yira ko dɔgɔtɔrɔ ɲuman tɛ yen o t'a yira ko juge ɲuman tɛ yen o donc i b'a fɔ k'a bɔ ɲɔgɔn na silamɛw lajɛ kɛ a zon na a fanaw na a bɛ silamɛw a caman ni silamɛw de y'a maître ta silamɛw non silamɛw ta ne de bɛ kuma na o ne tɛ kuma na o silamɛw ta a zon biɲɛrika maafagalaw fɛnw a bɛɛ b'a ko ye silamɛw de ye ɔ n'an ko sisan ko silamɛ bɛɛ ye malankolon ye non kuma la mɛ silamɛ bɛɛ ye malankolon ye wa silamɛ yɛrɛ man ɲi parce que silamɛ e ye silamɛ caman na sigida la u tɛ mɔgɔ bonya sigida la u tɛ sigida sanuya sigida la u tɛ adamadenw ka hakɛ bonya sigida la u ye sonyali kɛ non misali ɲumanw tɛ o tɛ misali ɲuman tɛ non o t'a kɛcogo ye o dɔnniba b'a fɔ de attention i kɔlɔsi silamɛ bɔ man kan dɔw bɛ yen ko silamɛw ye mais a jogo ɲuman t'u la mais silamɛya ka ɲi dɛ silamɛ yɛrɛ ye fɛn ɲuman ye a ye kɛ silamɛ ɲumanw ye o de bɛ fɔ bon politique b'o cogo de la maaw k'o faamu politique ye jamana dilanni fɛɛrɛ ɲuman k'o ɲini k'o baara politique banna ne politique ye sigida fɛɛrɛ hali i ka du bɛ dilan cogo ni fɛɛrɛ ɲuman jumɛn ye walasa i ka du kɛ duba sigilen ye a ka du ye bonya bɛ du min kɔnɔ a ka du karama ye a ka du min bɛ hɛrɛ se a ka sigida ma o ye du marali fɛɛrɛ de ye o du politique de ye o sigida bɛ ten fo ka se jamana ma donc politique ye fɛn ɲuman de ye a yɛrɛ la o a kɛba kolon de bɛ yen o ka ca mais a kɛba ɲuman fana bɛ yen balimamuso min fɔ haka tiɲɛ de o civil bɛɛ ma tiɲɛ o comme militaire bɛɛ tɛ ɲuman ye o awɔ sɔrɔsi de b'o fɔ sɔrɔ bɛ tɛmɛ n ko tribunal bolo ils ont un tribunal o tɛ sɔrɔ dɔ kuranɛ yan k'o do kaso la
abete no donc mana bela ko ma bela anga fo bonyo na d'accord an mo mina mi fo fem be nyuma mo bodla politique ba nyum an mo bodla bo nyini bo sari ngombe kuma fo sari bon fora wo kuma ka green quoi en fait comme sari ni te fe ka baraka bariya quoi baraka bariya mo bodla une façon de là sari paresse quoi paresse parce que ni kiba bonyo il be baraka abe mo sekandoni tetne mo sekandoni bon pour que se réunir abe flité donc on va non nga boko non politique toyé anga politique ba nyumo nyini anga ulu faranka akara finatu yo abula akara munite finatu abula anku lu be fa nyon ka fa to ulu be mali tanye ya famia maintenant c'est vrai MC Mali Kouraye et truc Kouraye ko abedo wala politique mo bala mo ni fere to mo bulu bolo ñu monton bala association bala syndicat do bala o de hétéroclite ya famia bere ñoo sura la jamana mara koloshili tonne do fanga ni ale fanga ni tonne pour l'instant jamana mara koloshili tonne do donc ñoo sura jamana ko ngando dla mais ka hakli jabo ka am sega bara ke sira mu fe an yede fe min kan jona ka o sira tama an to si kungude to koro de transition ka foko politique côté ama famunde o ne yere ko ke transition deme froje fanga deme ne fe mu la ko so wo re la meke wo min fiye ke wo re transition politique de wo re bo fo ka diso lolo c'est pas politique côté ah non yere ko la me tam fo diso la transition ka ko faire politique côté c'est à dire que politique ko c'est pas c'est apolitique c'est à dire que faire tonte ka fe jamana marali ko nyo nyina kono non mo bo fo re transition faire awo se mi jamana mara to de ka donc on est pour dire transition il y a une transition là on est jamana mara faire quelque chose de yo Konate donc c'est naturellement politique aketo de pour bokele aketo me kumani do placer parce que amega mo éduquer na fora ko éducation oui il y a comment de fois et ne le kuma nyamara nyefe ne sera kuma di ne ko arisa ya fam ya fama ya fama mais ok d'accord ça c'est vrai ndiota la vie ya fama merci beaucoup Adja donc maintenant voilà il faut tu vas avec un fort pour que on a do faire parce que nous la follow voilà abi mais ya keto ni na fait parce que pour moi ne penser munu manager là quoi parce que voilà mo pas dine be confusion qu'elle donc organi plateau sou ani ni tem sou mala sigidoro amako bala ka nda do kuma uni nyokon che mo ka bo filla parce que chama ba fika mal de mais terme compréhension ou bu positionner tout mi tout là quoi ni mo ko transition type politique il y a budget tu as tout faux parce que on refondation Mali wakati de do ne we bisa jamana refonder tout di ni ma refonder ni fere am se ana souveraineté totale sur tout di nama politique kele ke ka mbo mo bolo donc là on bolo Assimi est le premier politicien du Mali aujourd'hui et on en est fier parce que politique ina na bla jamana nyema la ka nga jogo sugu munu ka jama poste politique de do wa be ka minen fa ko sere d'accord mais faut que faut politique yere de do ok d'accord donc comment te dire comment te dire et mais j'ai fait voilà on mais sama bon on veut que comment la c'est pas on la gebe quoi comment la clé voilà nga sika c'est WhatsApp mo pas faire question posée donc défaut là ma défaut pas mal ngati gele mu nga takabo jamana kan ne fait mbalma ke Konate min fo o ya folay ne bolo parce que ni sécurité forma fo mune allez la forêt ayi ni yara sama fo o dia folay awo mina o dia folay ne yara bolo mina commenter mina o do wala ka yira ko sécurité rete se ka nyew bolo u ba kala no anye kala le nyon fo a te se ka nyew bolo numa jamana kono dinu numa ma fara nyon ka tinye wallahi atinye nyen kala tinye mais c'est jamais deux francs de non kan ama fara nyon ko de fori ça il va faire non a do mi on dame la sama mais comme il pressionne mo vie fereton numa mun nyelembe ku black kasola kadaka utara nyoye ke ku hakla di uyere ka barata chokan ulu kan gabla mun na ku hakla di ko hakla di chuma ulu ja o jengena tout ça ulu kan gabla ta famille u kan gabla o de ba yira ulu fa jamati
k'a fɔ malidenw an bɛɛ faralen tɛ ɲɔgɔn kan fɔlɔ i y'a faamuya o y'a yɔrɔ dɔ ye yɔrɔ bɛ yen dɛ o y'a yɔrɔ dɔ ye yɔrɔ bɛ yen voilà donc ka segin an ka kuma kɔnɔ ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan a fanba la a acteur baw la o ye sécurité fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ ye fɔlɔ n'i k'u ka jamana lakana mɔgɔ ma sɔrɔsɛ faamu i b'a kalan kɛ k'a ɲini k'a faamu i b'a dɔn sɔrɔsɛ ye min ye sɔ de bɛ min kisɛ dɔrɔn non non pas du tout n b'a fɔ e bolo e kan ka ci fɛn na ne t'o fɛn dɔn e b'a ci fiɲɛ na e kan ka ci dugu mun na a dugu bɛ e de kɛrɛfɛ yan n bɛ ɲininka e kɛrɛfɛ de yan a dɔw la n'a dugu bɛ yɔrɔ dɔ de la dɔw de ka dugu la dɔw de ka village la dɔw de ka kina e b'o kina ka tɛmɛ o tigiw kan e b'o dɔn ka tɛmɛ e bɛ yɛrɛ yan e bɔra sɛgɛsɔ t'i yɛrɛ sɔrɔ Bajangara e bɛ ka sigida kow dɔn wa e bɔra Bajangara t'i yɛrɛ sɔrɔ sɛgɛsɔ e bɛ ka sigida kow dɔn wa non non f'i ni population mɔgɔw de ka kuma f'i ka k'i bɛ ka mɔgɔw fɔ ɲɔgɔn k'u hakilina dɔn u ka sɔn ye ka da i la k'i nana olu ɲɛkilali kama o de ye sécurité yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye n'u ma da i la i b'i si kɛ cogo sécurité non non du tout i b'olu ka dɛmɛ de ɲini fɔlɔ n'o ɲini i bɛ sɔrɔ k'olu b'i dɛmɛ de k'a fɔ an ka insécurité fɛn ninnu filɛ fɛn ninnu filɛ nin de bɛ yan ninnu bɛ an ka bigalikɛlaw bɛ dogo yan de o tɛ ka bigali kɛ anw kan yan de olu de b'a yɔrɔ yiri olu b'a kɛcogo f'i ye donc attention ça commence par ça donc rassembler les Maliens c'est un facteur bon tubabukan na o de ye i b'a daminɛ o ma o ye sécurisation yɛrɛ koloma yɔrɔ dɔ ye fɔlɔ bon maintenant o tɛmɛnen kɔ effectivement an ka dɔ fara an ka finitigiw ka sofaw ka labɛn kan minɛn caman san alhamdulilayi mais an ɲɛ b'a la o dɔrɔn t'a bɔ o mago bɛ mɔgɔ la o dɔrɔn t'a bɔ an k'a lajɛ fana an ni maa minnu bɛ k'an bolo de ɲɔgɔn ma a dɔ ye Rusiw ye a dɔ ye Turkiw ye bi gɛlɛya dɔ bɛ yen dɛ n tɛna n da don o la yan parce que n b'a mot caman f'i ye n ko fɛn caman bɛ n tɛ se k'o fɔ sécurité ko kan mais n b'a bakuruba fɔ minnu kan k'a faamu u b'a faamu. d'accord donc voilà. o gɛlɛya dɔw bɛ yen olu kan ka traiter i y'a faamuya o gɛlɛya ninnu kan ka traiter walasa anw yɛrɛ ka finitigiw n'olu ka baara ɲɔgɔn ka ɲɛ parce que n bɛ hakililajigi kɛ an ni tubabu faransi ka ko goya anw yɛrɛ ka finitigiw ye u ka baara kɛcogo goya ne yɛrɛ ye a dɔ sɔrɔla nin de fɛ u n'an ka finitigiw ka baara kɛcogo a kun man ɲi donc ka lasɔmili kɛ minnu b'a ko kalama u ka ko lajɛ ɲɛma jɔlen na o fili o gɛlɛya min ye u sɔrɔ o kana an sɔrɔ ni an dɛmɛbagakɔrɔw ye. ok d'accord Boubacar. a t'a to n ka dɔ wɛrɛ fara kan. non non parce que i kɛmɛ kala. bon i y'a faamu sa. Boubacar est-ce que. WhatsApp tigiw u ye question caman posé. ok donc surtout maa minnu bɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ olu mɔgɔw ka ca la bi kosɛbɛ. ko cogo di ko réconciliation basungolo ko réconciliation bɛ se ka kɛ cogo di ko ka sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ kaso la o minɛlen don donc o question o jaabira ka ban awɔ soit si peu voilà o ye jaabi donc ko monsieur Diatta k'i ko est-ce que mɔgɔ bɛ se ka taa élection na Bajangara bi bi na ko alors que ko référendum kɛra yen nɔ k'i bɛ mun sɔrɔ ka fɔ. Bon, nous avons déjà référendum vote ani élection ticlée. Dans Farabou nous avons parce que élection nous ko kalafli faut parti politique ou bien candidat de kabo ku ira ou ka déplacement ou ka takasi nous ka wulika jo obike cadre nous konnala o ka gelen kateme référendum ta kan par exemple n'a fɔra ko candidat duuru bɛ yen nɔ olu ka yala sigidaw kɔnɔ ka taga ka t'u yɛrɛ jira k'u yɛrɛ kofɔ ka campagne kɛ a bɛ n'a fɔ ko insécurité bɛ yen u ka sécurité u ka lakana jɔn de bɛ n'u ka lakana ta a bɛ n'a fɔ obligé ko peut-être sɔrɔsiw ka da ou bien nin ka da u kan an y'a cas dɔ ye ko dɔ kɛra élection dɔ la a fɔra ko non ko u tun ma sécuriser de lakana ko défaut de tun don. Donc n'a fɔra ko campagne o jama ka ca u kan ka Mali bɛɛ laminɛ donc o wulikajɔ n'o o contrôle o ka gɛlɛn armée bɛ baara mun na bi armée tɛ se ka déployer candidat nɔfɛ pour aller ka taa sécurité kɛ i bɛ taa dugu minnu na k'i bɛ taa mɔgɔw labɔ a ye na n ka kuma lase aw ma ni n ka campagne ni n ka projet ni n ka programme ye n bɛ na nin de kɛ dugu la dugukɔnɔmɔgɔw dɔw déplacé len don dɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲini donc o gɛlɛya bɛ yen nɔ
mais ni nana référendum na référendum doni bɛɛ taara ka da préfet de kun ani sous préfet de kun donc olu dun déjà sécurité b'olu nɔfɛ i y'a faamu an yɛrɛ mission minnu kɛ a la armée yɛrɛ obligera ka anw ta ka taa n'anw ye terrain do an taara Douanza armée de y'an ta ka taa n'a ye o ye gouvernement ka mission ye bon ni campagne na est-ce que gouvernement armée ka hélicoptère bɛ na mɔgɔw ta ka taa n'olu ye ka t'olu kɛ o gɛlɛyaw de b'a kɔnɔ an ka hakilina la n'i ko i bɛ campagne électorale dayɛlɛ bi sécurité kama d'abord dugu i bɛ taa fɔ mɔgɔ minnu ɲɛna olu pɛrɛlen tɛ toujours a kama yɔrɔ bɛɛ la ensuite sécurité mun yɛrɛ bɛ da candidat kan ani gouvernement yɛrɛ bɛ na moyen mun kɛ pour organisation matérielle élection yɛrɛ labɛnni olu mɔgɔw ɲɛsinnen don baara yɔrɔw ma donc o gɛlɛyaw de y'a to an ye nin fɔ nin ko in kɔnɔ. Ok mais ko M5 Malikura ko chaque fois ko aw fana ka baara ye ko a transition critiquée. Bon o tɛ tiɲɛ ye. I b'o de lakɔlɔsi aw la. Bon o tɛ tiɲɛ ye an ye transition ka ɲuman caman fana fɔ yan. O tɛ tiɲɛ ye. C'est la côte. Voilà Côte d'Ivoire. Ah d'accord. Non ko a tɛ an ka fɛn bɛɛ suit de. Voilà. I y'a faamu a t'an ka fɛn bɛɛ suit de. Il faut te défendre. Voilà sinon ɲuman kelen fana an b'o la kodɔn voilà fasa kɛlɛ nali an ye félicitation kɛ ka minɛnw san ka di an ka sɔrɔsiw ma an y'u encouragé y'a faamuya n'a kɛra an b'o waleɲuman dɔn donc fɛn ɲuman minnu n'o kɛra an b'o fɔ nka mɔgɔ ɲi bamananw ko ten o sariyaso tun b'an ka fɛ yan koyi ko ni e ɲi tɛ tiɲɛ f'i ye jugu sara k'a f'i ye bon anw ye ɲi de ye an bɛ tiɲɛ fɔ an fɛbaga ye an bɛ mun fɛ an bɛ tiɲɛ de f'i ye donc fɛn dɔ bɛ n'a ma an b'a f'i ye et puis en tant que a bɛ dilanni feere mais an b'o fara kan on te donne la proposition aussi ni m'a ta di yɛrɛ ma mais ni min fana kan b'o f'i ye hakɛ to n bɛ fɛ ka bɛɛ fana ka kuma kɛ a bɛ tila ka segin ko aw ko ko mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ko mais ko parti 200 nin ko mɔgɔw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di est-ce que mɔgɔ parti nombre de bɛ to mɔgɔw bali ka fara ɲɔgɔn kan parce que hakilinaw tɛ kelen ye bon ne bolo fara ɲɔgɔn kan ni parti nombre tɛ fɛn suguya kelenw tɛ hali dɔɔni fara ɲɔgɔn kan ni parti hakilinaw ani parti nombre ko tɛ kelen ɔ Sumale y'a fɔ cogoya min na an mago bɛ dusukun ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko nin kan quoi n'a fɔra dɔrɔn ko fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw de b'a ye dɔrɔn ka taa kɛ ka salle dɔ fa ka CICB fa o tɛ o fara ɲɔgɔn kan sugu tɛ o tɛ jamana dɛmɛ o an ka min fara ɲɔgɔn kan ma dɛ on dit les personnes avisées comprennent c'est-à-dire dusukun ka ɲɔgɔn sɔrɔ ani hakilina baw kan Mali tagabolo kura min ta bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ tɛ se ka kɛ n ta ye 100% mais seuil minimum dɔ bɛ yen o ko in ka ɲi an k'a tɔ dilan. Merci. Kuma b'an fara ɲɔgɔn kan in kɔrɔ in di. An b'o de ɲini na en tant que groupement en tant que parti politique mun bɛ ka transition ka acquis dɛmɛ ani min y'a décidé k'a fɔ a bɛ transition ka acquis préserver ani a bɛ transition dɛmɛ a la min ka ɲi ka taa o fɛ halisa majɛ bɛ yɔrɔ mun na Konate y'a fɔ cogo min anw tɛ fɛn alliance du 22 septembre faso jɔ kan an tɛ soutien zélé ye min b'a fɔ k'a bɛɛ ka ɲi majɛ bɛ yɔrɔ mun na kanow bɛ yen an bɛ taa an b'a fɔ an bɛ sɔrɔ k'an ka proposition sɛbɛnnen bɔ a kan k'a di wa i t'a kuma mɛn kɛnɛ ma. Ok Basungalo ko ni transition banna k'aw ka mouvement bɛ kɛ cogo jumɛn na ko aw mouvement minnu bɛ ka créer transition kɔnɔ k'a bɛ transition ko ni transition banna ko mouvement ninnu na kɛ cogo jumɛn. Ok o ɲininkali diyara n ye n bɛna min fɔ a ye a k'a dɔn mɔgɔ caman ye CDM la ko dɔn transition de kɔnɔna la sinon CDM bɛ yen nɔ kabiri transition tɛ kabiri yɛlɛma ma kɛ CDM bɛ yen CDM yɛrɛ sigira kun min yɛrɛ kama o bɔra wagati dɔ la parce que fuliɲɛ in bɔyɔrɔ ka jan o bɔra k'a fɔ wagati dɔ la ko y a des généraux milliardaires donc k'a essayer ka o généraux ninnu ni dugumamɔgɔ ninnu bila ɲɔgɔn na dugumamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan n'u bɛ k'a fɔ ko kisɛ t'u bolo fɛnw t'u bolo donc ka se k'olu fujinɛ ka se ka na donc Nations Unies kun y'o kumakan dɔ bɔ k'o bila ka na le CDM o y'a sɔrɔ CDM ma fɛn yɛrɛ an yɛrɛ sena ka fɛn don donc k'an bɛ fɛ ka o ko tiɲɛ n'a nkalon dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na an ye avocat ni fɛnw ta k'o bila ka taa Nations Unies na donc an y'a ye après o kɔfɛ u ye gafe min bɔ o généraux ninnu tɔgɔ si kuma ma fɔ o ko la tugun an ko donc an y'an sigi an y'an miiri n ko donc il faut que guerre médiatique de bɛ yen nɔ diɲɛ kɔnɔ sisan ninnu ta bɛ kɛ marifa ye anw ta bɛ kɛ u dɛmɛni ye da la
Donc c'est dem na to ko. Bon, tu vois, si on va pas poser cette question, ah voilà, bon, donc c'est dit. Ja Abei Amena. Donc, à la création, depuis à Franco, les jeunes milliardaires, donc à la clé ou la donc voilà, donc il m'a dit, là qu'on fait la before la quand on met à faire encore des domaines, alors qu'en tant que face au couille. Ok, d'accord. Il y a une autre question. Alors, monsieur Diako, Niningali Mbeke est fait là. Quelle différence du même éveil politique ni ani Mamoudou Mbeka Barake? J'ai pas compris. Quelle différence du même éveil politique et Kelly, ani Mamoudou Mbeka Barake? Quelle différence du même éveil Mamoudou Mbeka politique. Ah oh. Bon, est-ce que des différences donc là? Politique Kebra ni politique Bara. Barakela ni akabiseko na akadonko de binyono. Donc, politique moye. Ça veut dire qu'il y a seko ni kadonko politique de. Donc, ne connaît ulu fla bon nyona. Voilà. Mais par exemple, sur journaliste do kera parti nyamae. Abse ka fo dien kono don nyanamaya kono akabara journaliste yae. Mais aka sigida la ou bien aka bara tableau bena politiquement ou bien akara parti politique do nyamae. Obse ka ou bien maire do kera ekono kramo do kera maire on a nyona obse ka bon nyona. Maintenant sur ko bara wore ta la ko politique mo gansando abse ka fo ulu flat se ka bon nyona. Donc ne koni pour ne ya famia tuko mina oui. OK, ko M5 Malikura be mun proposer Ablaye Maïga Bibina gouvernement et bara fo la. Bon niveau nous ne ka kuma la mais comment la ifane ba kuma ba fo et atlina pour M5. Mais je suis très précis. Attends M5 non na be wuli aba fo awami wuli la M5 a pochon code là ma foye na tentena. C'est très clair. Adla qui a fait un vraiment comme moi je cherche mais font analyse mais font on y a qu'on a baro ka tani kaja bon nti kana jekulu dron ka fo mena jekulu dron kuma fo kuma pas de différence dans ça. Le président mais voilà Bokele c'est membre encore voilà Bokele chez kadi alay ntina fin fo ka danga jekulu la mamin fo non c'est différent question a d'habitude mulo parce que M5 ko ou ta commenté d'accord donc ni on ka commenter ko pour le gouvernement tout bon mais voilà donc c'est Wati Moudrama, allez Sira. Donc si ça me marque, oui, parce que il y a Fama. Donc je voulais profiter, Bakar, Benika Familialido, en balançant Adja, avec moi de fois, mais je pense qu'elle s'est rectifiée. Il y a Fama. Quand tu as parlé de l'éducation, éduquer, il y a comme ça. Donc moi, il y a fort, moi, pour mon nom, parce qu'il y a un fort. La famille. C'est comme si ça, on avait à questionner parce voilà, merci. Politique, comme il fait la population sensibilisée, éducation civique et morale face aux dénoyants là. Donc, et qu'il faut qu'on éduquer au sens terrain, comme manque d'éducation boulaoute. Mais la famille, politique bounako, kula kala, voilà, kula kala. Politique familiale ani mo me fera jamana mara jugo ni hakilina sugu munu kanga kife ikanga ke misali nyuma esigida la tugumina nenye Traoré ne peut-être ne be se ka fili mais ne journaliste WhatsApp tigi ni question femme différencité mo mi avec la politique barake ani politicien tche avec fait ka fo da tigi fait ka fo différence du même assimilé politique sora sinu no militaire nga boisi ni ko kun yere dasa jamana marali nyemo baw ye munu ye bi différence du même ni quelqu'un de politique tche ni tigi politique famille mina répond ni ga famille la question la nyini ode ni tigi politique famille parce que jamana maraba yere de politique mo ko yere nyuma amuko folo ore a politicien folo mais comment on fait jamana kono politicien adasira ma dona munu ye marake mais be se yakan toujours politicien mu matana ma wakati fode matanda ma foko ni wakati ibega bina atete machin alpha otere mama politique bunako ka munu ye jamana infanga nyini nga soro ka marake na nyuma kena ina tienu bulu akano luta ko lutte to jogo ke ko de politicien yi ati be fe ka min fode asimini un non politique c'est différence tembi parce que avec ka mun ke o jamana mara yere wa be ka ka tuko nyuma yere de la o la ne yere ba qualifier le premier politicien malien mi me ka minenfa an woni ma yere c'est Modibo Keita
a ye mara kɛ mɔgɔ t'a fɔ ko politicien o. Exactement. Ok, donc ne y'a ka tigi ka kuma faamuya ten. Konate bɛ taa waati mun dira an ma tu as juste 2 minutes i y'a faamu Konate e bɛ se ka élection ko n ka kuma tigɛ n bɛna dɔ fɔ kan. non mais comme waati défi ko gɛlɛn minnu kan ka ɲɛnabɔ an fɛ kalafili b'a la a diyara maa ye a b'a la a ma diya maa ye a b'a la a fɔlɔ ye mun ye lahidu dilen de don jamana marabaaw fɛ sɔrɔsɛ de danbe dɔ ye lahidu diinɛ ye le serment des soldats la parole des soldats ka fara kan malidenya yɛrɛ danbe dɔ don fɛn caman fɔra o fɛn dɔw bolodala k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ o beleba ye kalafili ye donc kalafili bɛ jamana marabaaw ka préoccupation na a b'u ka mission na mais a y'a kɛ saya kɛ sini y'a kɛ fɛn o ye labɛn de ye o kelen man k'o labɛn yɛrɛ ye dɛ non n'i y'o mɔgɔ min ye foli k'u bila fili sira kan o t'u nin ye jamana t'u kelen ta ye non jamana y'u ni jamana kɔnɔdenw jɛ de ye u bɛ jɔyɔrɔ de la kalifa de don u fɔra kalifa dɔ kɔ kalifa dɔ f'u kɔ donc u ka ko labɛn ni jamana kɔnɔdenw ka maratɔn ɲɛmɔgɔw n'u yɛrɛ kun ye fɛɛrɛ min mana u diya ko fɛɛrɛw taama ka to sira kan élection ko la ka bɔ o kuma na bajanya ka gɛlɛn mais o t'a bali ko élection kalafili ka kɛ o kabini bɛ kɛ tile hali 2018 kalafili min kɛra a ma kɛ yɔrɔ bɛɛ o mali commune 20 ɲɔgɔn ma kɛ yen o ma fila ma caman yɛrɛ a ma kɛ yɔrɔ bɛɛ hali fɛnɛ ne ma kɛ yɔrɔ bɛɛ o donc yɔrɔ min n'a ka kalan bɛɛ de bɛ k'o kan o ne bɛ fɛɛrɛ de bɛ tigɛ walasa ka kalafili boloda a bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na a bɛ d'a kan de a bɛ k'o yɔrɔ la jamanadenw sɛgɛnnen na min ye o tigi bɛ se ka suganti ka baara tɔw tɛmɛ parce que furancɛ fanga filɛ a tɛ se ka jamana in yɛlɛma o fɛn bɛɛ la o yɛrɛ b'o dɔn o tɛ se ka baara bɛɛ kɛ o olu bɛ baara dɔ sɛnɛbɔ de i y'a faamuya donc fo waati de ka k'a la o bɛ bɔ a kɔnɔ waati min na o ka labɛn kɛ ka bɔ a kɔnɔ waati min na walasa min bɛ na o bɛ na moyen wɛrɛ de sɔrɔ min t'olu ta ye o bɛ na mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ min t'olu ta ye min bɛ se ka kɛ baara ninnu kɛra olu bɛ se ka timɛ cogo min na. parce que fɔlɔ min tun b'a dama o. je viens va donc Konate vraiment i ye mun fɔ dɛ n b'a kuma tigɛ la i y'a faamu Sumaro. Par rapport à l'élection. Non, ça y est. Rassemblement des camps, tant que nous au maquet, fouille ces câbles. Parce que les feux de déterminer d'abord pour que ka mogo farafara ka hakilina farafara atiki ka hakilina kunyo ye afa atiki ka hakilina de kunyo donc tant que nous be ka ke mogo tena se ka fara ɲɔgɔn kan donc an bɛna to fɛn la élection kɛ nin fɛn na donc an bɛna temps de bɛna perdre a foti bɛɛ bɛna incombe ninnu na donc o de kun don o fɛn bɔra yen nɔ sisan nɔ donc maintenant o ko bɔra yen nɔ sisan nɔ donc n b'a dɔn fara ɲɔgɔn kan in bɛna kɛ élection fana n'i y'a ye an bɛ fɛn fɛn an bɛ nin ko in yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ bi élection ba kelen de nana n'a ye parent 2018 o de nana ne fɛ en 2020 donc maintenant ne bolo n'an sera k'an dusuma jɔ fara ɲɔgɔn kanw ka kɛ hakililaw ka ɲɔgɔn dusukun ka ɲɔgɔn faamu donc an ka se ka taa élection ɲuman kan parce que ninnu filɛ nin u bɛna socle de sigi de socle de développement donc mɔgɔ wɛrɛ min bɛ na u bɛna nin fɛ o kana sɔrɔ o ye ɲuman sɔrɔ donc ne ka hakilina filɛ nin ye jamanadenw an k'an dusuma jɔ donc an ka se ka base ɲɛnama sɔrɔ. D'accord. Monsieur Dia. Oui, bon, kuma ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an n'a fɔcogo tɛ kelen ye bɛɛ bɛnnen don a kan ne kɔni ma da la ni ne y'a fɔ ko élection tɛ kɛ ou bien k'a kana kɛ ne kɔni n'a mana tigɛ da o da la a bɛ taa kun cɛ ni élection de et puis n ko fɛn min don a bɛ labɛn de i fana seginn'o kuma kelen de kan bon e ye min fɔ élection ko gɛlɛya kan i bɛ se k'a fɔ i bɛ solution ɲini a la ou bien i fɛ la tɛ mais toujours est-il k'a tɛ taa ni préparation in kɛ e ye min fɔ nin sisan f'a ka labɛn de i m'a faamuya donc o n'a kɛli n'a kɛbaliya tɛ kelen mais problème ye min ye bi dɔw de ko ko a tɛna kɛ donc n'u dun ma temps di a ka labɛn a tɛna se ka kɛ o plus u bɛ aw kɛlɛ plus u bɛ temps perdu a kɛli la a labɛn na donc
Dans le gouvernement architecture courante, il y a un ministère délégué à l'appui au truc, au processus électoral. Donc, on sait qu'à Oudjalaki, donc, la transition est à l'élection de fois. Maintenant, à Konokma, nous avons postira minier, et c'est qu'à Djalaki nous. Nous avons sira mais ne a mais au Belgique, on a outé politique bien na ni ngalke ou ba faire de la conquête et l'exercice du pouvoir. On no chien foloté ni. Ni au postulat tambo de don. Peut-être que comment courant fone nyala bien c'est quand même faranga jeteka. Mais en bénin don bakurbara malikono, c'est la conquête et l'exercice du pouvoir. Ni au wati de do, au ngo au wati te 6 ans. Ni nana domina le 18 août. On a ni programmé quand il y a malheur na ka fo amena ni bara de kemba likono manama di uma si donc antena c'est ka nyon sama sanani sam Moussa Traoré 68 78 ça fait 10 ans Moussa Traoré de transition non mais même moi il n'a pas fait transition dans la 91 de Moussa Traoré a fait de 68 à 70 il est c'est même non réforme constitution de 74 mais l'UDP a été créé en 78 donc 10 ans de transition de 68 à 78. De 74 à 78, il a pris le temps de créer le parti. Donc, on est fanat comme ça, je vais la gente a fait 30 ans au pouvoir. Faut te dire Nakoko Morodon Minala Doka Blakasolako, dont les réconciliations T. Accord pour la paix et la réconciliation au Mali, ça a été signé en quelle année? En 2014-2015. Est-ce que pour Ouattila, hein? 2015. Est-ce que Ouattila, il y avait 11 hommes politiques en prison? Non. Mais est-ce qu'un accord sera qu'à Mali calmé? Donc ce n'est pas lié au fait que quelqu'un est en prison, je suis désolé. Donc, solution Moumbala, aux solutions de Bénin, nous avons dit que quelque chose n'a aucun restaurant. Qu'ils rejoignent leur famille politique et leur famille biologique. Je suis d'accord. Mais réconciliation n'y peut faire une chance Kanadama avec tout le monde pour que Dieu merci, souveraineté reconquétive il y a des crises, il y a des foyers de tension où nous devons maîtriser tout comme ça. Mais tant qu'on est en train d'acculer l'armée et les responsables militaires, à tes problèmes noyaux. Moi je pense qu'il faut les rassurer, il faut les accompagner, mener la transition à son terme. On va aller vers les élections, mais à temps opportun. D'accord. Voilà. C'est tout. Non, je crois que conclusion il a un bébé temps vers la même chose. Donc encore débattre ou faux. Vraiment on espère que d'autres là. Effectivement, ni ambajigia ka foko bebo doko transition in kume cheni élection. Je crois que quand un premier ministre croit qu'à toi administration aba kunal sambe ka to administration territoriale plein ministériel ani fangani ni tonga kumala bon fait aira la ka foko élection mais 2025. Donc ambajigia ka fo si ça avec les plein moyens dont ils vont disposer ou bien amajiga ka fo moyen be bubolo ka label munu ni camarade ko débatteur nu ya fo ani munu ka nga to ame se ka kunche parce que anga la ni transition nga kunche here ni badene la donc na ya soro olu yere candidat fene o ka fo bara munu be ke olu ka se ka ke o konona la parce que maldindo ou fene do. OK, merci beaucoup. Tout juste hein. 1 minute pour Amba Befo. Oui. Une minute. Non, mais voilà. 30 accord 2015 m'a baraqué parce que encore accord humanitaire. D'accord. OK. D'accord. Voilà. Donc kadou ke an dino tanik le mi kasola. Au kabla. Ani mom ne mi hakna dilikama. Vraiment hakna dili do jamana tabulo o madame ko me fonyo ko to jugué au kabla maldi nga farño ka nga seka hakli nga seka tan hakli ka jamana bon ngel al. OK. Kasekola ki toto fama wili adama dena asomo ni konoro fili ni kari
ka sanfɛla tofiri ka dugumala dogi dogi ka sa kɛ juru ye ka juru kɛ sirifɛn ye ka fajugu bɔ adamaden na kabako o ka kɛnɛya sɔrɔlen kɔ o ka sɔn k'a somɔgɔw dɔgɔsiri ni k'o da tere jugu ni ɲama kun ma i bɛ se ko la i bɛ tɔ to dutigi sago bɛ a ka du la o k'a sɔrɔ danaya ma tiɲɛ a bolo n'o tɛ a bɛ kɛ baramalankolon ye dudenw ni min kɛ tolonfɛn ye dutigi mana kɛ a yɛrɛ ka danw sagoba ye mara bɛ ale ka du bila ni k'a taa yɔrɔ ɲini yɛrɛ sagokɛ ni binkanuw bɛ yen k'o daga yɔrɔ ye a tɛ mɛn danbe kari dutigi yɛrɛ la ka se ko la k'i tɔ to ala kama ko tɛ o yɛrɛ sɔrɔ don sɔrɔ maa dan yɛrɛ sɔrɔ ma kana jɔ i bolofa bɔra o ko la. Merci beaucoup Boubacar vraiment Basungalo i ni ce an y'i wele i nana kɛnɛ kan merci beaucoup Asetu Adja vraiment merci beaucoup i ni ce Monsieur Dia vraiment merci beaucoup. Merci à vous. Voilà donc docteur Konaté vraiment merci donc Boubacar folikan b'i bolo et puis an bɛ kuma kuncɛ. Bokila an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ ko u garisɛgɛ kɛra nin de bi su in na donc vraiment malgré que su janfara donc mɔgɔw tora u ka jabaranin kɔrɔ k'an lajɛ donc min an sera ka garisɛgɛ sɔrɔ fɛnɛ ka minnu ka question poser donc an sera k'olu de ta poser sinon mɔgɔ caman tiɲɛ yɛrɛ la u ye question bila ka na Mali kɔnɔna na yan nɔ ani Mali kɔkɔ ka ca Gabon Congo Congo Kinshasa ani Congo Brazzaville ka fara n ye Gabon fɔ Côte d'Ivoire la Guinée kɛrɛfɛ ani Sénégal donc a ka ca kosɛbɛ nin bɛɛ tun bɛ ka an suit donc o b'a jira k'a fɔ ko vraiment ko maliyɛnw bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ani Faransi donc ko u ka jamana ko a b'u nin kan donc vraiment an b'u bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn ka hakili ɲini k'u fɛ ko an ma se k'o ta min poser bi ni Ala sɔnna siɲɛ wɛrɛ an na hakili to a la. Boubacar vraiment ka baara nɔgɔya an bolo an bɛ taa Serifula direction ba la mun ye Bangoni Jɛngɛnɛbu ye donc Ousmane Sogore vraiment merci k'a fara baarakɛla tɔ bɛɛ kan n'o tɛmɛna ka bɔ an bɛna Moriba Buya mun ye responsable technique Buya Kulubali réalisation production donc cɛ kelen vraiment a n'a ka hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ Mohamed Keita Mo vraiment merci beaucoup Mo voilà donc i ni ce Mohamed Keita kɛrɛfɛ bi mun ye Abu officiel an b'a ale fo i Jabate donc Adama S Kulubali ale bɛ yen ka GMT fana fo Musa Traoré n'o bɔra an bɛ taa régie la Aboubacar Traoré NB ale de bɛ nin waati in na NB vraiment merci beaucoup pour ce bon travail Saka Kulubali an b'ale fo Koce Jara ani Dawuda Kɔnɛ. An bɛ chauffeur fana fo sanga ni waati bɛɛ la an y'a fɔ n ko u fana jɔsen ka bɔ télé in baara la kosɛbɛ sabula u bɛ wuli bɛɛ ɲɛ wa u bɛ da bɛɛ kɔfɛ donc vraiment ni foli ka kan Lamine Traoré Seydou Diallo ani Yusuf Diallo an ka gardien fana dugumana la kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛkura ka fara Musa Jara kan an ma ɲinɛ garde national maaw fana kɔ olu bɛ yan sanga ni waati bɛɛ la n'u ka marifaw ka se ka an garder an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Asa Sɛnpara an ma ɲinɛ i fana kɔ mun y'an balakaw ye Aminata Sɛnpara tɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Go Aïdara Bouaké an ma ɲinɛ kɔ ani Asetu Kulubali Sabalibugu an ma ɲinɛ Asita Kulubali Sabalibugu an ma ɲinɛ kɔ mun ye Pamina Sumuni an fana ma ɲinɛ kɔ Madame Touré Janaba Konate an ma ɲinɛ i fana kɔ n'o tɛmɛna ka bɔ le patriarche Mamadou Nama Keita, le patriarche de Kangaba, Amanyine Fanako, Traoré, Mamadou Mori Abidja, Samdjema, Mamadou Samaki, Samdjema, Amanyine Fanako, Docteur Madame Diallo, Ani Cham, hippodrome là, Ani Baba Dibasi, la police de Zegwa et la police de Kadjana. Donc, Abdou Karim Bourego, Baga Bougouni, Ambalefo, le commissaire Badra Alou Jawara Amalien Fani Kemuri Djagiti Ambou Bela Djenofo ka kuncheni joye mouye Ousmane Chérif Madan Aïdra ni Alamanga Joa Irana dimanche wɛrɛ ani invité amina ɲɔgɔn sɔrɔ donc vraiment merci beaucoup merci ka afo ala ka an bɛɛ ɲuman se vraiment merci